Kadi fɛn min ye mɔgɔ molibali de ye, e tɛ miiri e tɛ tasi. Depuis e ka di i sen don in kɔnɔ, i y'a essayé ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na. Mɔgɔ molibali a sigilen na bɛ. E tɛ maloya. Ne tɛ kuma fɛ. Kadi. A ɲɛ lajɛ bɛ, k'a bɛ siran ko ɲɛ. Kalabanci muso sigilen na. E yɛrɛ mɔgɔ e musokɔrɔbatɔ, e bɛ sɔn nin ma cogo di? I muso to en plus. Bibi, c'est bon. Jelika waray o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nesiri n badenw te Nesiri kɛn bɛ ka tɔnbɔla belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbɔla min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gayana o ja in na i b'i ka te Nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbɔla belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nesiri client bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nesiri tew ka sɛgɛ o bi saka namu bageti mama mare tura magansi aya bolo kara aye fɛn min fɔ namu an y'a bɛn b'an kulo la wa an b'a lase namu ka da o kan namu an bɛ fɛ ka sira ɲini ni ayiwa sa an ka lulu n'an ka marijana ye sani sira ka ɲini n'o ye a ko k'i ye valise fa ka na o tuma na an t'an ɲɛ damu o ko la Bibi. Baba. Mura. Foyi ma kɛ. Mun sɔrɔ? Foyi munna? E bɛ mun ɲini? N nana baara la kɛ. O mun baara ye? E bɛ kɛ mun démodèle ye de? Bi baarakɛdenw na yan? Aw bi tɛ baarakɛdon ye, o ma mun bɛ bi? Tiga molobala la dɛ. I kɔrɔkɛ ka mariage bɛ so kɔnɔ i sigilen bɛ yan nɔ, e bɛ mun ɲini? N baarakɛbali dɔw de bɛ ne bolo, ne nana olu de lase. E t'a dɔn ko furusiri bɛ so, e bɛ mun ɲini yan nɔ? Ne b'a dɔn kɛ, ne bɛ k'o de f'i ye, baaraw de bɛ ne bolo, ne nana olu de lase. E bɛ kɛ mun démodèle ye de k'e nana baara lase? Kɔɲɔ bɛ so i bɛ n'i sigi yan nɔ. Fa de bɛna wuli la. O ye baarako ye. O bɛ Serifu ye mun k'i la? Serifu ma foyi kɛ ne na, min bɛ ka furuga don ne de ko ne tɛ o fɛ, sinon Serifu ma foyi kɛ ne. Ka nafigiya kun tɛ ka bɔ ne kan dɛ. E t'o fɛ a bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Serifu n'a muso furu e de ya? O t'a kɔrɔ baasi ye. An ka ɲɛ aw muso ko ko don. An ka ɲɛ damu o ko la dɛ. Sabula ni maa bɛ maa fɛ, a bɛ don a kɛ ɲɛ ma. E ka nin lɛ. Mun ka gɛlɛn o de y'o ye. Baasi tɛ. N'i donna turamagan fɛ jɛ la u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko a ka di ni diya ye n'i m'i janto foyi t'i faga ni diya tɛ. O tuma Ala kana diyaw kɛ k'an fa. A ko filɛ sa dɛ. Tiɲɛni ma n'a ye. Musow ko ko sababu tɛ nin ye. I ma dɔn kuntigi y'a labɔ. An ɲɛ t'a la. Tafe 3 kelen. Tafe 3 fila. Tafe 3 saba. Hali ni mɔgɔ min ye nin b'a dɔn k'a furula, i ma dɔn Kadija furula de. Misa Tarawele y'a ta Suna ni Farida la. Isulan bɛlɛ tɛ. N ko nimisa tɛ turamagan ko la, n bɛ k'o de f'i ye. Su kɛlɛkɛlaw tɛ nin ye. Ala ye min Ala kira ye min ye wasa kɛ. Kuma y'an sɔrɔ yan. Kilasi b'o la. O tuma na kɔɲɔmuso i ka valise ɲana dɛ, kuntigi y'a seko kɛ. Kɔɲɔmuso ko tɔ b'i yɛrɛ de bolo. Jelimuso Lengo, ni maa min ye nin ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ni Tarawele la tɛ, a fɔ n ye.
ko kuma ma nɔgɔn dɛ. I tɛ nin sɔrɔ parce que ni ne jatigiw fɛ yen tɛ. Tarawelelakaw ye fɔ ni. Jatigi ni jatigiw tɛ kelen ye dɛ. Ninnu ye ne jatigiw de ye. N'u donna ko min na e yɛrɛ bɛ n dɔn. N ma tugu maalankolon kɔ wa yanni diɲɛ wuli tɛ n tɛ tugu maalankolon kɔ n'i ye n tugulen Tarawele la se ka valise ɲana o kuma na e tɛgɛrɛ fɔ a ka valise ko in na ko baladiya ye pewu nin kɔnɔna ma fa mana na dɛ dɔw bɛ yen nɔ an bɛ ɲɔgɔn na o b'o de kɛ ka valise kɔnɔ fa ka na n'a ye n bugɔnɔ samaw ɲɛna ni fɛ dɔrɔn i b'o sugu de k'a la n ko n bugɔnɔ samaw ɲɛna o tɛ ci sama kun bɔ e ma nin ye o kuma a tɛ an ka lulu d'a ma sa an ka fiyewu u bɛ se ka kɛ cogo di aw tɛ taa n'anw kɔrɔmusow tɛ o cogo la kɔnkɛ aw yɛrɛ b'aw bolo bila o kun ko in ye laada ye dɛ nimɔgɔninw niyɔrɔ ye min ye walima musokutigi dugubila aw mana i selen don wa walima i selen tɛ de dugubila ka fisa laadala wuli ye o ka kɛnɛbɔ nala Kadijatu cɛ ka ɲi yuri yari la Kadijatu Turamagan Mama Dara Sudula yo Namu Soke kanyi bolon folo de la Demusoni kanyi atela de la Jani beni jatiki de Kosobe kanyi sitangolo de la Lega kari bena poyoso kurala Marifio Majabi suka majantigi alutala mine wa fanga ni koya kura ja ni te feke Tarawele la ogo janga ni jagite siribe ngana ni sangare nyama kala sisa ngana ni buda sinsa pati malado Kosobe ni farafi ni fulala sabula ni arabala masala ni jubala fila sirimanja mete Tarawele itara Hey, kini ma furu ka don fɔlɔ i bɛ k'a daminɛ ni aw ko k'i kɛra ko nin fɛn ninnu ne t'a la dɛ a bɛ furu ka na a n'a sinamuso bɛ yen a n'a kan sinamuso bɛ yen o y'a dama problème ye e fɛnɛ t'a bɛna bila la ne t'a n tɛ murubaliya la dɛ a nafigiya n'a fɛn ninnu tɛ kolokolo yan i tulo b'a la n tɛ nafigiya la i ye balimamuso de to i place la i tulo b'a la ça veut dire quoi ça ko man di e o man di e ala fure de yan Malaysia kɛ ne tun ne bɛ n ka ba ne tɛ murubaliya la wa n kumakan tɛ sɔsɔ i ka minɛnw labɛn i ka wuli ka taa so i tulo b'a la minɛnw labɛn i ka wuli ka taa so ça va pas non Malaysia bɛ du kɔnɔ aw de kɛ aw yɛrɛ de kan ka kɛ fɛnw labɛn ka surtout toi i b'i sigi manamanako la yan nɔ n tɛ manamanako la ne bɛ baara de la i ka minɛnw na n nana an ka dossier dɔ ta n bɛ don n ka dossier ta ka bɔ sanni n ka bɔ n ka sɔrɔ i pɛrɛnna ka taa i b'i bila ne yɛrɛ ɲɛ an ka taa fa de bɛna wuli la ça veut dire quoi ça i b'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i bɛ don buga bɔ sanfɛ ça va pas non n yɛrɛ kɔlɔ so kuma diyagoya de kɔnɔ nataga Ulang kata. N'importe quoi. Afo. Ima kuntike ka basa babo kadi. Basa bai dafa ni tim so feti se ko ke. Ayo ni mo kanu. Ko ye ladaw ye. Ko ka banani ndawma. Ba ko sabali ko korom so to abolo. Angaina. Ate koninge popoba kuntike te koninge la popoba. Ate koninge popoba kuntike te koninge la popoba. Ko sra ko o kuma yelimuso namu a fɔ Sidibe ɲɛna a ye min fɔ inshallah
ana kula fule nyimana anta inda maka bulwe nunu ngadi nyoine ma sherku peretele kataka kadi nofe kuma mzemzeni ndara de di falale di ko to gale di dadi jeli muso ko kuma de ngati fa yoro dola wa bala kan fay banga ko tiya wulu aywa awne ko be ando aywa ate ko ni ni tarawle turama kan si datama ate koninge fokoba Aisha te koninge la fokoba ate koninge fokoba kuntigi te koninge la fokoba ni dimi makuila ni tora makuila ni nyani makuila jongani yere fa sute monebo Aisha nana sute monebo jongani yere fa sute monebo ni dimi makuila ni tora makuila ni nyani makuila jongani yere fa sute monebo Aisha nana Bibla yere Amina arabi mse babanci e ka ulaje aw be hypocrite de kage ba fo ko en ko jarawi fare bela u sigile na ebe I ba teme ka ta de fengana ko dini ba re kam di mo biyo ila denjo wallahi papa bararon ça va mais salita faut qu'on parle Voilà, dis-moi. usra ingalla ira fane omi dusuka simi mais si ta faut kala nyana taw nyana o be parla bram ça va alhamdulillah lagare jama kabla mako kuna ko demseni demseni ini jore mo nga furu ko bla ko chama soro fulu bi jogo dem sen turu mana saw ma na dogo demsente lagare na le fla joga mana kafu mako magateme abor ni matian jive trawle la ye sugale masani onyana uru sandi trama Murule mi banna trama ma banyalo eche tamane mi banna trama ma banyalo yeche ni bafara ba komasa namu ba ni baru jaradu baba trama hansi adanga yeche dre trawle sinu trama namu trama walika ke jambuga musani muge datuma trawle la kadi si se ba de manuma baba kori basitila si se ba de manuma kori toratina trawle la kalo ayo bisimila aluna mbeko so manyine wae alula trawle ile muselango ko trawle la ko ay ni wula namu jelba bagi kuma modo ka ni wula namu wula tandi ale wula tamba ka ni wula namu jigi tugu ba ka ni wula namu kuno go chafari kuna sini chafari bi chafari sini chafari tura maga ka ni wula namu bismillah fizani kalu bismillah au betrawle ala mi do ala kra mi no yo wasake bismillah awa man de jita kana jiru awa kana basite awa awa kuma tarawle jigi tabai ale namu nyata sigire nati namu aye min ke miya dama ti sita kon namu nyuman ke balo namu jigi tugu balo namu ale ta kiye ka bi donde ale ba kiye ka kan ka kiye barka tarawle namu kunu go abarika kuna sini abarika bi abarika namu aye nyuma ya muke min ko mba befo wallahi amshiya namu nda ulaina namu ikome amesi bele ka gachila namu amandanya namu yeti demba nyuma lawo namu sisa den ko nyuma yere nani ni warle nani anje ni sigile baro ka badia uba fo ko birimisi jawali namu awonti namu madam tarawele lebutila na fara ziraba namu zira na fay mingi aw yodo namu tromo ay ni wala namu aya ba ko kungo yani namu jeliba ani mami yeni msokoro ba sigile baro ka lebulite
musokɔrɔba dɔ bɛ misɔrɔ birilen dɔ lebu kan nin ka disa ma biri lebu kan ni sɔnna muɲu ma ka sɔn sabali ma o de kama ala y'a den kɛ sita ye ka sɔn muɲu ma ka sɔn sabali ma o de kama ala ye bi yira a la madamu tarawele i bisimila i lebulen tɛ nin kɛnɛ kan jeliw ma tigɛ i la an daw de ka dɔgɔ an na a bisimila Sidibelakaw y'an ci k'an ka na ni a balimamuso ye a denmuso balimaya bɛɛ tɛ an bɔra nugu kelen kɔnɔ an nana ni a balimamuso ye ko k'a fɔ aw k'a dɔn aw sogo ni aw bolo cɛ k'a fɔ ale fana ye n nana sɔrɔ a bi ta n'a bɔra ten a dɔ la e de y'a kɛ ten a tɛ ka n'a sigi a kelen nka a bɛ ka na dɔgɔninya de kɛ an bɛ ci sama a kɔrɔmuso ma n tɛ fɛ u ka fara n kan i kelen bɛ yaala kumadɔnnaw ko n'i ye bɔgɔ kɛ i kulonkɛɲɔgɔn bɛɛ ɲɛ la i kelen bɛ yaala ka muɲu ni sabali ɲini a fɛ k'a fɔ a ɲɛna a ka sabali a k'a to sigi ka ku u la k'a fɔ a ɲɛna a ka sabali a ka sɔn dɔgɔninya ma suba kɔrɔ ma sɔn dɔgɔninya ma suba ma k'a ba la kuma tɛ wali kama o la an b'a fɔ dɔgɔnin ɲɛna k'a k'a janto an b'a fɔ kɔrɔmuso ɲɛna kɛ k'a k'a janto a dɔgɔnin na an nana n'a dɔgɔnin ye denmisɛnninko min b'i bolo k'o fara nin kan o fɔ jeliba e ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban e tilala kuma bɛɛ la ko ne bɛ dɔɔnin fara a kan Sidibela ka cikan don k'an ka na Tarawele la Siseba denba ɲuman ko dɔ farala i denmuso kan bi k'an ka na n'a ye i k'a dɔn i sogo n'i golo cɛ k'a sara a sara Tarawelelakaw de a balola Tarawelelakaw de ko bi kɔni a tɔgɔ foyi tɛ Sidibela ni sira bilen k'an ka n'a kalifa Tarawele la aw b'a minɛ ala ye aw b'a minɛ kira ye a b'a minɛ k'a bila aw sogo n'aw golo ɲɔgɔn cɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen kɔrɔ kuleja ala ka kuleja ani mɔgɔ ka kuleja n'ala ma ɲɛ dɔrɔn k'a ma mɔgɔ min bɔ fani bala dɔrɔn a b'i sigi aw sigi cɛ kelen kunna donc kuleja i ka kunnandiya ye b'i ka kunnandiya ye b'i ka sankɔrɔta ye kuleja n'a sɔrɔ k'e kun kunna kun goyara k'aw cɛ k'a kɛra bolokolontan ye a tɛ se ka filɛ kɔ tɛ ɲɛ tɛ a ɲɛ kun tɛ jɔ muso wɛrɛ la ko bɛ furu ko kana fara i kan kuleja i kunna de diyara donc an bɛ ala deli ni dɔgɔnin aw ka don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ i k'a minɛ ala ye i k'a minɛ kira ye a kana fili ɲɛna n'a ye ko min kɛ n'a bɛna don fili ko la e de ye kɔrɔ ye fo karisa o ye man ɲi karisa don ta k'a fɔ kɔɲɔmuso ɲɛna i kɔrɔmuso filɛ a k'i teri ye i k'a k'i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ye i k'a k'i gunufɔ ɲɔgɔn ye n'i nana ale de sɔrɔ sigi la n'ale ko ko ta yan fɛ n'o kɛra fili ko ye ni musokɔrɔba kumana fɔ an kɔrɔmuso de y'a fɔ ta donc a bɛ dɔn k'e ka fili tɛ ko kɔrɔmuso de ka fili tɛ donc kuma min donna an da o ye nin ye ni fili min yera kuma na aw bɛ yafa an ma Ala sɔnna ma denmisɛn ye kuma mɛn k'a ye den minɛ n'an bolo fila ye diyara n ye Ala sɔnna ma tigɛ ɲɔgɔn a tɛ bɔ a la n'ala ni kira sɔnna a ma sera se yɔrɔ n'ala sɔnna ayi kɔrɔmuso i ka kɛ sabalibaga ye i k'i dusu ma nɔ i dɔgɔnin don n'a kɛ maaw ta ye an ka taa ni boli ma ban nɔgɔ bɛ ɲɛfɛ dɛ o kumana kalifa don kalifa minɛ la o diyara n ye kuma diyara n ye n'aw bɔra yan ka se an buranna la a b'a f'u ye ko Tarawelela yan ni ala sɔnna u ye den min bila ka na n'o ye ne yɛrɛ buramuso ye ni ala sɔnna an y'a minɛ ni barika ye fɛn min b'a sɔn k'a tɔɔrɔ peut-être u bɛ sɔn k'e to kalan ye parce que ni dumuni ka kalan n'i bolo don a la lala u bɛ sɔn k'i tɛgɛ tɔɔrɔ n'o tɛ foyi t'a tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ yan k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔrɔw don ale de bɛɛ la dɔgɔnin ye kan sinamusoya tɛ anw fɛ yan dɛ sinamusoya t'anw fɛ yan bɛɛ ye kelen ye min ye kɔrɔ ye a bɛɛ la kɔrɔ ye o ye Fati ye ka Harama da o kan ka den da o kan ka sɔrɔ k'a laban ale la a k'a kɔrɔw dɔn n'a y'u dɔn ka tɛna tɔɔrɔya sɔrɔ yan Tarawelela yan kan anw to balo la k'i senda i kɔrɔw senda nɔ la n'i kɔrɔ ko k'i ka min kɛ k'i k'o kɛ kɔmisɛnni min bilalen ko k'i ka kɛ kalalikɛla i kana kɛ falalikɛla ye Tarawele kuma mɛnna n bɛ min fɔ n buramuso ɲɛna
aw ka hakili to ɲɔgɔn na aw fila ala ye aw de garijɛgɛ cɛ kelen na ala sɔnna o ni ne ma ni ye ala ka kɛ ye n'a ye ɲɔgɔn minɛ serifu garijɛgɛ bɛ wuli walawala a b'aw sago sɔrɔ k'an to yan n'ala sɔnna a ka tɔɔrɔ a tɛna s'aw si ma i k'a dɔn k'i dɔgɔnin de fɛnɛ k'a minɛ ni barika ye n'ala sɔnna aw bɛ lafiya maa kɔrɔ fɔ ten Gɛlɛba ɲini ka jelimuso n y'aw dege min na n'ala sɔnna n bɛ tila ka transfert awɔ n'ala sɔnna a ye nin caman nin nalen Tarawele fɛ yen kalo kelen an bɛ fili nin ma a fɔ n y'a f'i ye a ma don Tarawele la de yan n'ala sɔnna o y'o ko dilannen ye sa Jilba o ye ne cɛ jansa ye baro belebeleba Gabi sosola tirama, wallahi ikana fao tirama, gabi sosona tirama, Tarawele mama de au bizanjini, kana fao tirama, amuru iba tirama te baso sare jo tirama, Tarawele soro tirama gani kakeja, muge musani muge datuma bati ya no wana tirama ga, kosobe fatisira tache. Aramata chele wole kambulo baru kolotigi ne wole kambulo baru ne bani ne baru bosi bani kuma kanju wote fo baru ma chama ni kage jamu ke musani muke datuma danga bani mana o dirama daga kunte danga bani mana o dirama daga kunte aku dei jajobala isangaranga iya tar sabali le sigile na wa kudeja jobala isangaranga ara muso nyale kudeja sorwo jime kone ojara sangaranga aha namu iye ko wurunu jaraba ani bawurunu jaraba dalagana koma kamani dalajiba mi kone muso dente kele minani kele kera fela bolo gansaye sigatola kanga mabo kungolo fantani kungolo bantana foite jara nyesira nyako ni jara ita nyingi sabi wora ita mali ni jara ije nyingi sabi wora ije mali madamu sherifu wala sherifu kan nungo na shi meshe Tarawele ita sunani farida la kumbelu dialila alo masraewa nyafeva kudeja chegani baba civilisele jara sarabe kudeja la jelimandia be kudeja la toilette be kudeja la jama noir serifu ba sanfɛ ne wele kambolo serifu dusukuni ne wele kambolo iye kone mana o kone jara sangaranga jara biba mi kone ne kudeja jara jobala jara koloba kani de kudeja jara sangaranga kasaura kone medianya kele bi ke sanfenye sherifi gagarale ya la petile ye sanfe musaninga kele ya ke sanfenye sanfe sherifi be bizuki la be kaleki la sanfe sherifi be waridi ma be sanu zaye sanfe fona tile musa ye furu la force de la afilani eribina sherifu swati sanfe kudeja te giringiri ale kera fortini ye sanfe gara marabo sanfe ne ko a ka wusula ninnu a b'u ne yɛrɛ kɔni dabali mana ban kuwa i b'a dɔn i mana sɛgɛn cogo o cogo ni y'a ka wusulan kasa ninnu sama dɔrɔn i bɛ sina ka lafiya ten kuwa. O tɛ diyagoya ye kɔɲɔmuso kura ninnu n'o nana ni wusulan min ye y'o kasa sama i ne kɔni ne dabali banna la a bɛ ne solution de pour i ka cɛw la maintenir so kɔnɔ. I y'a faamuya yɛrɛ Ala k'aw changer walahi non trop a diyara n ye trop. I bɛna caman fara a kan. Bon aw fana ka ko problème ye aw furu wagati ninnu a bɛ nin fɛn ninnu caya ka mɔgɔ lafɛn mais après juste a bɛ tila ka
Optaka tika mbola. Ike piu. Nili madwa farani antifu ibada. Nimi kade mune buriki. Ejango. Et puis ijota. Me fera kumane do fiya mena. Bon, kati jugumante. Ala kana ke jugumai. Era nyebe inaka ko kechola. Fona se bifuruma. Diengono. Ramade di kulomada. Ki nyamajo. Aka chala fe problème caman be bolo éviter. Gurubne. Kan bebe. Kan namida. Wallahi bas fe tuna. Awo. Duelu. Habe an bashi tala. Yere kan bashi dila. Ibna tam. Ina ta so mta kleflan. Mta bon, nso mogola. Ibna ta klefla ka ofi. Sai mta. Ibna ta klefla. Mta klefla. Mukle ko yisoro. Fatim fo manaka se sa to ngata donke. Ni be do. De fait ki ko yam subiane. Ebe na sigo kerefe. Obi ko bul. Bul be danya. Fati, ibe chendo. Wallahi de. Me ka munyu me ko yere de selinte ka bene arama ma wallahi. Mana fo me mo ya ke na chugo nte ka se kwa. Eki bulu da idusuka. Iki na mo ya ke ni fuka sama. Ese bala. Ko kana kere ka gelaw na kera ka banko ni situ la arama akera kureja mina kureja sete nera sete ni ma be mo shirima me ama minati ntori imana fokiba ke chuko sugu dora na che mana famia be ka fokiba ibika do am so ni nyoche sna ya kelela itena to ko ja sorala akuma mana tayro rete bunya soro Ne furu kana c'est vrai que la furu mais ka fokonte ikoromso fe utere ka foko kude jamandi ne utere ka foka ko do de kena ko ore mbla ka flana non depuis nyem so ndo phobie atama cinema peut-être fonne tare bin sirama nga kuma fama donc il nana soro o bunya de be duin kone non OK ko infle na kan retour c'est très facile depuis yane ka do ya tout allait bien fin be kun kan neni nkoro bi nyogon bunya neni mba bi nyogon bunya neni muso problème fouetti mais ni problème fait créer la ni ko fait ka de wéri no ikisi no non to godi mais parce que non il nana yani kana fouet kuntia nous on vivait tranquille fouet na ko nena de fin du même nage non comment il faut de dum ka fiel wekele flana ikoromso kudeja isnater depuis c'est ça sinaya inte fera men kulola an wala ma sinaya nyela ne te fa ka folon yega ma fama ikoromso do ka do kore ka bunya avec femme muso wɛrɛ bɛ k'i hakili to a la fɛn ma tɔɔrɔ fɛn ma deli k'a tɔɔrɔ n tɛ fɛ i nalen ka kɛ tɔɔrɔya ma ka di n'o kɛra bilahi ne kɔni a ma se k'i cɛla bila boliboli kama o cɛla don cogoya min na ale fɛnɛ cɛla don ten i tɛna boli ka taa diɲɛ yɔrɔ si la donc i bɛ sigi kɛ ni wagoya de ni sigi sera nin sugu ma i b'a kɛ ni wagoya de o tiɲɛ sa ne bɛ n ka sigi kɛ i kɛrɛfɛ kulenkɛni yɛlɛ la ne ta tɛ s'i ma i ka s'i kuma cogo la i ka s'i yɛlɛ cogo la i ka s'i baro kɛ cogo la a t'i bali ka kulenkɛ k'a fɛ a t'i bali k'i da don a da la parce que n'a bɛ tobili la hali kana fɔ k'i b'i yɛrɛ mɔsɔmɔsɔ n'a bɛ tobili la bɔ i bɛ gɛrɛ kuleja ka cogo min gɛrɛ a fɛ i ka tobili Fati ne ma da la ne bɛ se k'o kɛ dɛ i bɛ se wallahi ne tɛ se k'o tile ni kɔni ye min f'i ɲɛna a ma nɔgɔn koyi sinaya in fan si ma nɔgɔn mais wajiya de bɛ kɛ k'a kɛ ni ko k'i t'a ni wajiya jɛ ala k'an kisi sisan e bɛ kɛ ni kuleja ka di e n'a cɛ man e ni kɔɲɔmuso man di a cɛ bɛna mun fɔ k'e de bɛ ka don ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a fɔ a kɔrɔkɛ ye dun e bɛ jɔ sɔrɔ a la
ne y'a fɔ ma ɲɛna i bɛ jo sɔrɔ a la a bɛ taa la kale mɔgɔ i tɛ jo sɔrɔ a la n tɛna kɛlɛ k'a fɛ koyi mais ne yɛrɛ de tɛ fɛ an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na gɛrɛla ɲɔgɔn na kɛ o bɛ na ni murulansɔgɔ ye o bɛɛ ka to i ka poinna ta aw na gɛrɛ ɲɔgɔn na aw bɛ du kelen de kɔnɔ a bɛ tobili kɛ ɲɔgɔn fɛ i kɔni ne bɛ s'i yɛrɛ la sinon aw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kɔni o bɛ kɛ e se t'o la mais i bɛ s'i yɛrɛ la de sen yɛrɛ kɔni i b'a dɔn ne bɛ so la o wa ka don ka so kɔnɔ ka da sɔgɔnda la o tɛ se yɛrɛ la yɛrɛ i bɛ bɔ de i b'i sigi dukɛnɛ na n'i da bɛ se ka don min na i b'i da don o la n'i da tɛ se ka don min na i b'i da b'o la mais n'i tɛ solution ye o baasi tɛ aw fɛnɛ a b'a ta ni hakili de denmisɛnnin de don n'a ma ɲɛ k'aw farala aw kan ka ban sinaya in fansi ma nɔgɔ a tɛ taa ni boliboli ye foyi n'o kɛra kɔni bilahi fɛn min ɲɛ min natɔ ye o ɲɛ kelen b'i tatɔ ye ne y'a fɔ a sa furu la ye non kuma de don ne ka fɛn min ka gɛlɛn ma ni diɲɛ fɛn bɛɛ n t'o kulonkɛ la diɲɛ jɔsi fɛ ok an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya o kan kan s'il y a un problème tu me le dis i bɛ n wele b'a fɔ n ye et puis don o don kana n kulokɔrɔla tɔɔrɔ ko non dɔ y'a kɛ tan du kɔnɔ dɔ y'a kɛ tan du kɔnɔ ne dɔgɔnin y'a kɛ tan dɔgɔnin kelen pe de bɛ ne la kɔrɔkɛ kelen pe diɲɛ don o don kana i jɔ n ma ko n dɔgɔnin y'a kɛ tan ou bien diɲɛ don o don kana i jɔ n ma ko n kɔrɔ y'a kɛ tan tɛ fɛ k'a mɛn n kulo la dɛ i y'a faamu i ka to ne kɔ n bɛ position min na tugun kɔ n'i y'i bila ɲɛ ni min bɔra la i yɛrɛ y'a ɲini a bɛ faamu ka di a bɛ faamu a bɛ faamu problème t'a la dɔrɔn ne kunna o de ye dɔ ye tu penses que o de ye dɔ ye dɔrɔn tɛ sa ne bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna de kuma wɛrɛ tɛ yen tuguni non bon n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de kun diya i ye quoi t'inquiète problème tɛna bɔ ne fan fɛ n'ala non donc mais i jɔ sisan ne yɛrɛ ma foyi faamuya e tɛ bɔ ka taa muso tɔw kɛrɛfɛ foyi foyi rien donc ne ko ko n bɛ na reposer so kɔnɔ dɔrɔn i fiyɛ ka na don ne kan e fɛ ne k'an fiyɛ ka taa mais au moins n to yen ka reposer kɛ i ka taa muso kɛrɛfɛ a ka taa baro ni o ne bɛ kɛrɛfɛ e tɛ reposer yan non m'o fɔ sa mais o yɛrɛ n'a fɔ ko depuis nana k'i tɛ ka bɔ k'i n'o tɛ ka ɲɔgɔn ye n tɛ galaw ne gala min ta donc ne tɛ gala tɛ ne bɛ taga kɛ mais e nalen ne bɛ taa mun ɲini kɛnɛma ye ale ka laɲini tɛ kana fara aw kan aw fɛnɛ ka laɲini tɛ dɔ ka fara aw kan mais ni ala y'a kɛ ka ban dun a ka laɲini don sinon a tun bɛ se k'a fɔ n t'a la o ala ne baden bɛɛ tɛ se k'a fɔ k'a t'a la e b'a dɔn tigitigi ko cɛ tɛ ka sɔrɔ jɔn bɛ cɛ sɔrɔ bi k'i b'i bolo b'o kan na a ma nɔgɔ cɛ n'a ma ɲɛ a nana fara aw kan ka ban a y'a ta ni hakili a k'a dɔn k'a fɔ ko muso de fɛnɛ don anw yɛrɛ ye muso ye cogo min a fɛnɛ ye muso ye ten n'ala nana si di aw ma ale t'aw ta ye bi o n'ala nana si di ko sabanan nana don ka fara a kan aw ye tɔɔrɔ min kɛ ale fɛnɛ bɛ n'o ɲɔgɔn de kɛ de fait t'o ma kɛ ale tɛ sɛgɛn dɔn donc ne kɔni bolo a y'a bisimila ni kɔnɔna jɛlenya ye a kana fɔ k'aw bɛ foyi foyi kɛ k'a to a kelen na aw de bɛ du kɔnɔ aw de n'a ye kelen a taara ka dan ɲɛ aw de n'a bɛ wele fu kelen na aw de n'a ye jamu kelen ye bi donc aw b'o minɛ n'a ye denmisɛnninya ye aw bɛɛ de ye denmisɛnnin kuturu ye ɲɔgɔn kan a y'a bila aw kunna dɔrɔn ni nana fara an kan an k'a minɛ i yɛrɛ ka to ka kuma kɔrɔmuso fɛ o ka ni hakili ta sinon a daminɛ ma nɔgɔn dɛ mais a k'a bila a kunna ko wagatinin de don n'ala ye min kɛ fɛnɛ ye jɔn ni sen fila si tɛ se k'o bali ni nin nana fara aw kan k'aw ni ne ye sigiɲɔgɔnma ye hali ni nin kun tɛ aw kun ni dɔ kun kan ka kɛ sigiɲɔgɔnma ye a n'o kɛ e k'i layɛ ni nana fara aw kan e bɛ k'i yɛrɛ bɔ a la de ayi ne tɛ du kɔnɔ o ne tɛ yan o aw de bɛ yan a faralen no an bɛɛ de kan ne tɛ yan o e tɛna tile kɛ yan hali ni nana tile kɛ yan ne bɛ se n ta kɛcogo la o ne b'a ni boliboli ja o ne tɛ ka na tile yan aw de bɛ k'a ni boliboli jɛ donc o de la ne bɛ k'a fɔ aw ɲɛna an bɛɛ de kudu i yɛrɛ ɲuman an bɛɛ de kudu an bɛɛ de b'a kulu kelen kɔnɔ ne lajɛ dɔrɔn an k'a ta ni hakili ye an ka mɔgɔninfinya kɛ an ka tɛmɛ sisan ok wasa passe n y'a mɛn wa bila ɲɛ donc mais e bi taa bali yan e k'a bila ne ɲɛ ba ye i tɛ taa yɔrɔ si la ne ka sɛgɛn da ko ne bɛ na te min na e b'a fɔ k'e bɛ taga ne to na sa na an ka te sigi na na kɔni ma ja daga wɛrɛ bɛ sigi bi parce que ne tɛ tile kɔngɔ la dɛ
Pas lama. No, nyari. Udah. Akhirnya apa pun? Hah? Ini balik depan bana di. Kita balik ba? Ini mah tuh ya. Mana nenek kaki namu citamu. Ah, kudeja. Dong, kali na balik. Ibe to gini kile mge kuja kuundama. Ni desa ta ofa. Kudeja. Ni desa ta ofa na. Kali, gitu. Ça va? Ça va. Nsogoma. Rasira. Alhamdulillah. Kali, ni me fɛ ka fɛn min f'i ɲɛna i bɛ se kan ka kuma lamɛn bi diya n yɛrɛ yɛrɛ de. Tulo b'i la. Kadi, a kun ka di ne ye e ni ne fila n'Ala ma ɲɛ ka ban k'an fila bɛɛ kɛra cɛ kelen muso ye. Latigɛw kɛra ka ban laɲiniw kɛra ka latigɛw kɛ donc a ka di ne ye ne fila k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye cɛ bɛ sisan sɔrɔ alhamdulilayi prospérité bɛ na kosɛbɛ o de kun ka di ne ye dɛ. Kudeja. Donc i ta bɔra dugu la i bɛna kɛ kɛnɛkɛla ye. Donc i bɛna teriya ɲini ne fɛ den min bɛ ne kɔnɔ i bɛ fɛ k'o faga de Kudeja. Komi e tɛ se ka den wolo ne min bɛ k'a wolo i bɛ fɛ ka ne ta faga o tɛ yan. Kudeja ja i kɛra subaga de. Kana ni ɲɛ kuma o ko la sa. Yɛlɛ dɔɔni sa s'il te plaît. Bon, y a pas de souci. N'a ka di ye tantôt. On va programmer. Y'a faamu. Donc, on va voir wagati min na an bɛ se ka taa musokɔrɔba lajɛ. O de ka di ye yɔrɔ. Problème foyi t'o la. Donc, considère déjà comme si c'était fait. D'accord. Y'a faamu. Problème t'a la. Sinon? Ouais, je suis là, ça va. Je me plains pas. Sinon, ta journée, ça a été? Bon, pas mal. Et le coup, parce que nous, comment y a des gens D'accord, j'espère que maintenant tout est ok. Bon, disons à 50%. D'accord, au jardin. Bon, baby, tu sais, tu dois venir au boulot, quoi. Ouais, j'ai été obligé pour nous d'autres pour que les gens o fɛnɛ musubaga ye ko wɛrɛ kɛ tuguni. Yafa ne ma Ala kama. Mun yafa ma ko kɛra? Man ta dab'o kama. Kana fɔ ma yafa ma Kudeja i bɛ fɛ ka ne den faga de. Ala kama ne Kudeja ne bɛ bɛn ni ɲini an fɛ ne tɛ kɛlɛ. E bɛ fɛ ka ne den faga? Yafa ma. Kudeja. Yafa ma Ala kama. E bɛ fɛ ka ne den de faga? Ala subhanallahi. Bismillah. Kudeja. A kɛra cogo di? Foyi tɛ nin na. Ne kun tɛ i ka so kɔnɔ sisan. Ne bɔtɔ Kudeja bɛ ne kunbɛn. N t'a dɔn a bɛna min kɛ n na, a bɛna n bugɔ de wa n t'a dɔn fɛn fɛn. Kudeja bɛ fɛ ka den min bɛ ne kɔnɔ kɛ. Kudeja bɛ fɛ k'o faga de ma. E k'i ma wusa. E k'i da de. I da de. Kudeja. Subhanallah. Kudeja. Manam. Ne bɛ ɲininka o. Muso fila furu a fɔla siri fila. N bɛ ɲininka a fɔlɔla la wa? Ni juguya kisɛ bilen ninnu kun de ye Kudeja. I tɛ den wolo o sɔrɔ. Mɔgɔ wɛrɛ fana t'a wolo i ɲɛna. Nka ne bɛ kelen de f'i ɲɛna Kudeja. I jija dɛ. I jija kala kana den wagasi kuma t'a kɔnɔ tan. Donc, de ce fait, je vais demander la route. D'accord, il n'y a pas de problème. Je peux? Vas-y.
Allez, prends soin de toi. Ok, bye bye. Très bonne suite. Merci. Salut. Ça va. Anti patron. Nia, attends. Aku nana papier de bila yan nɔ stage ko la wa. A bɛ kalo damadɔni bɔ ne yɛrɛ kun ɲinɛna a kɔ dɛ. A nana ne hakili lajigin o la de. Moisés, bati. Parce que ne bolo ko hɔrɔnya de y'i ta ye lenburubaliya de y'i ta to ye. Mais ni mun juguya kisɛ bilen k'o tɛ ban mun tɔɔrɔ ne ma min f'i ye Kadi i da don i ka tigi da e yɛrɛ kun bɔra i bɛ taa min N t'an senna yala dɔrɔn ne ma. mun ye ta Bila. E ɲɛ bɛ ne jɔlen de la yɔrɔ min i ɲɛ bɛ ne jɔlen de la mais ne tɔ min bɛ kɔ a ka ca ni mètre 1 ni tila ye i t'o dɔn ko f'i ɲɛna a to dɛ i ɲɛ bɛ ne la nka i tɛ ne dɔn dɛ i tɛ ne dɔn dɛ faraden in na min y'i se o kelen de y'a se i tulo b'a la wa N y'a mɛn ma. wa i b'a ye i tulo b'a la N y'a mɛn. e mun ko sugu ye ta taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ Allahu akbar. dɔ kɛ e ta in na sa e mun juguya kisɛ bilen k'o tɛ ban na sinaya kɔrɔlen de la Adelika wara ye o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nɛsiri n badenw te Nɛsiri kɛn bɛ ka tɔnbola belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbola min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nɛsiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné o ja in na i b'i ka te Nɛsiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nɛsiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nɛsiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbola belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nɛsiri clientw bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nɛsiri tew ka sɛgɛ N denkɛ cɛbakɔrɔ i bɛ se fɛn dɔ la a lajɛ i k'i tɔ to cɛbakɔrɔ tɛ baara kɛ ni dusu ye cɛbakɔrɔ bɛ baara kɛ ni hakili ye sinon n bɛ min f'i ye don n'a nata i nimisa b'a la est-ce que ni kunkolo bɛ i bɛ n'i jɔ mɔgɔ hali foli i b'i to na n'i kun y'i sɔrɔ ni kun y'i sɔrɔ i denkɛ tɛ i mɔden de don Taro ne bɛ ka sogo de wa ou bien nin ye réalité yɛrɛ de ye ni mɔgɔw tun y'a fɔ ko alijana bɛ sɔn ka nin kɛnɛ la hali n'i kun ye sanu fana tɛgɛ ne b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ walahi ala nin so ye ko ne kamana gannen bɛ koyi n tɔɲɔnen don n tɛ se ka kuma n ka furu yɛrɛ bɛ ɲini ka na sa
a sababu fɛ ne b'a kɛ cogo di si tɛ ɲɛ dabali tɛ ɲɛ a ni Kureja tɔɲɔna ninnu ka du kɔnɔ sa Lagare y'a ka ko daminɛ n kan ma lafiya Sherifu nana ka suban yalaw daminɛ ma lafiya Adama ka galonjugu nana dan na n'a fɔra ko ni fana nana taga da ne kan tuguni n tigi Ala ne bɛ n yɛrɛ bɔ nin ko i kɔnɔ cogo di sa mɛ ne sɛgɛnna sa fɔyɔrɔbaga tɛ n bolo t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na Ala Ala n tigi Ala ne bɛna nin ko i kɛ cogo di ne sɛgɛnna ne Kureja sɛgɛnna walahi n ɲanina Fati, ça va? Comment tu vas? Et ni namena. Fati agara chunga evide. Abige chugudi. Comment tu vas? Ne burane bo. Abiba shweitala. Ere parle me vide. Ay, merci. Oh, mais so mumina boyla. Alhamdulillah, ere bien shweitana. Nyana. Tabaraka. Ça va. Boutique d'où? Ça marche? Oui, on est là. Alhamdulillah. Mbila. Fouetena. Kureja. Ni donna sanga sɔrɔ I bɛ kuma dɔ la. Ne y'i ka kuma mɛn. Bi ne bɛ se ka kuma damadamani dɔrɔn de f'i ɲɛna. Ne fa tɛ taara wililasigi la. Ni ma fɔ ne ma sɛgɛn dɛ. Wa n ye fɛn caman ye ɲɛ la. Nka bi e de bɛ ne pilasi la. E fɛnɛ bɛ k'i se kɛ I bɛ ka caman kun. Nka hali bi ne b'a f'i ɲɛna. I ka dɔ fara I ka sabali ne kan. Kureja cɛlasigi ma nɔgɔn dɛ. Nin bɛɛ de bɛ cɛlasigi kɔnɔna na. Ni n'i cɛ jara, I n'i cɛ somɔgɔw b'a la. Ni n'i cɛ somɔgɔw jara, I n'i cɛ b'a la. Wa fɛn man jugu diɲɛ kɔnɔ ka sinaya bɔ. A don ni wagatini, a bɛ diɲɛ ko bɛɛ nege b'i la. Nka mun b'a kun buna hadamaden fɛ, o ye I ka sabali. Sinon a ma nɔgɔn dɛ. A ka kunna ni jalaji. Wa n'a fɔ yɔrɔ t'i bolo, I tɛ mɔgɔ sɔrɔ I b'a fɔ mɔgɔ min ɲɛna. Kureja I bɛ kɛ yɔliyɔlitɔ de. Ne b'a dɔn. Kureja ne tun bɛ place de la. Ne tun bɛ da n ka so kɔnɔ ne tɛ sunɔgɔ. Ne tun t'a dɔn ko su ka ja fo fitiri ka se. Nka fɛn bɛɛ bɛ ban k'a tɔ to Ala ka masaya de. Min tun bɛ se ka dimi bɔ I la bi ne bolo. Hali bi I bɛ dɔ bɔ dusu in na. I bɛ cogo min kɔrɔlen I ka to ten. Ni Sherifu ye diɲɛ ko o ko k'i la, a bil'i kunna k'a bɛ ban. Ko fɛn banbali tɛ Ala bolo. Wa nin ye cɛlasigi épreuve dɔ de. Cɛlasigi la, fɛn b'a kɔnɔ min ka jugu ni nin ye. I bɛ da I cɛ la, mais a bɛ se ka mɔgɔ faga ko k'i la don min na. N'o don dugu jɛra, a bɛ mɔgɔ faga ko k'i la. Cɛ bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ muso la. Wa muso ta tɛ dɔ wɛrɛ ye Kureja, k'i muɲu k'i sabali. Furu de la I fa bɛ nɛni. Furu de la I ba bɛ nɛni. Furu de la I teriw bɛ nɛni. Furu de la I bɛ kɛ jɔn ye balima t'i la. Jigi tɛ sɔrɔ I la furu de kɔnɔ. Mais o bɛɛ la a bɛ fɔ ko karisa I muɲu k'i sabali. Furu tɔnɔ ye fɛn kelen de ye. O ye den ye. N'Ala ma se ka den d'i ma furu la, I diɲɛ ko bɛ gɛlɛya I ma. Nka n'a m'i jɛ den na fɛnɛ, o t'a yira k'i man di Ala ye k'i ye fugari ye. Jini bɛɛ n'a tɛmɛ sira de don. Kasiba tɛ fosi ɲɛ mɔgɔ ye baden. A bili kunna ko ne Fati bɛ yan. Su fara tile kan. A bilenna cogo o cogo n wele. Kureja m'i jaabi. Fati. Kana kasi. Fati. Kana kasi.
Diɲɛ fɛn bɛɛ de bɛ ban ne baden. Diɲɛ fɛn o fɛn ni Ala y'a da I k'a bɛ ban. I bɛ ka wagati min tɛmɛ sisan ne Fati b'a dɔn min don. Nka foyi t'a ban ni sabali tɛ. Kɔnɔfɔɲɔgɔn tɛ ne la. Kɔnɔfɔɲɔgɔn min la bi. A bila I kunna ko ne Fati ye n ta I ta ye su fara tile kan. Ne bɛ taa ni kuma fɔ jɔn ye est-ce que ne bɛ se ka gɛrɛ ba la k'an ba ka dusukasi tɔ bonya wa? N bɛ min f'i ɲɛna cɛlasigi kuma bɛɛ tɛ lakaliba ye. Kureja n'i bɛ fɛ I ba ka si sɔrɔ furu yɔrɔ la I bɛ sigi da la. N'i bɛ fɛ I ba ka si sɔrɔ furu yɔrɔ la se I yɛrɛ la. Kuma dɔw bɛ yen kan'a to I ba kulo ka don a la. Hali n'a ma fɛn f'i ɲɛna e yɛrɛ b'a dɔn a ye kalo 9 min kɛ a tɛ fɛ ka tɔɔrɔ y'i kan. I b'a f'a ɲɛna bi I bɛn'a bila kɔlɔnnafili la I b'a bila degun na I yɛrɛ tɛ se ka foyi sɔrɔ a kɔnɔ. Ala k'an kisi n'i ba banana a bɛ k'e de la parce que e de bɛ tila ka yɔli yɔli daminɛ. Kana foyi f'i ba ye. Kureja e ni ne sigila bi a bila I kunna ko kɔrɔmuso bɛ ne la. Ne tɛ fɛ ka ji y'i ɲɛ la. Ne tɛ fɛ k'i lakasili ye bilen. I sara bɛ Ala de bolo I sara tɛ ne bolo. Tɛ foyi ye sa. E ni min kɛ ne bɛ Ala k'i sara. Kana kasi. Fɛn dɔ bɛ ban. I ma. Amen. Depuis dugu jɛra n bɛ ka n ka assiette ɲini minɛnw na ɲɛ t'a la. Kadi hali foli t'a la. Ne m'i ɲininka foliko la sa n ko n ka assiette tun bɛ minɛ na I m'a ye wa? Assiette modèle jumɛn? Jɛma. Sura ne y'o de ta k'an ka dumuni k'a kɔnɔ ani ne ka samuru kɔnɔ. Ne b'e ɲininka o ma minɛn t'e bolo de wa? Minɛn t'i bolo wa? ou bien I ɲɛ tana de ye minɛn kura ye minɛnw na? Fɔlɔ e tun bɛ dumuni kɛ cogo di? Est-ce que nin ye assiette ko dama ye? Assiette ko dama tɛ dɛ désormais n'i ye minɛn kura min ye minɛnw na I bɛ dumuni kɛ kɔrɔlen I bɛ dumuni kɛ cogo min na I bɛ minɛn wɛrɛ ta I b'i ka dumuni k'a kɔnɔ I bɛ tɛmɛ ne ka minɛnw na I tulo b'a la ou bien I natɔ ma kɔɲɔbɔ de. Kadi e nana y'a k'a sɔrɔ an bɛ dumuni kɛ duguma de ya? Ne ka sira foyi t'o la ne ko de I kana maga ne ka minɛn na I bɛ dumuni kɛ sanfɛ I b'a kɛ duguma ne ka foyi t'o la. N'i ka sira t'a la I ka sira bɛna k'a la n bɛ mun f'i ɲɛna I nana sɔrɔ anw bɛ ɲɔgɔn ka minɛn utiliser yan I tɛna kɛ sababu ye k'a fɔ k'i b'o tiɲɛ anw ka du kɔnɔ yan n'i nalen don farali de kama walayi a tɛ diya I la yan hali sini I ka minɛn n'i y'a bila foroba minɛn na n b'a ta n bɛ n mago dilan a la. O foroba minɛn ko kɛ o foroba minɛn ko ni maa kun tɛ ne ka minɛn kun tɛ bila aw ka minɛn na. Ni maa kun tɛ I ka minɛn kun tɛ bila an ka minɛnw na I bɛ taa yɛlɛ sanfɛ I b'o fɔ maa ɲɛna sinon en tant que I ka minɛn b'a la ne b'a ta ne bɛ n mago dilan a la n kun tɛ ci wa n da tɛ fara I tulo bɛ n na. Ok n bɛ n ka minɛnw bɛ minɛnw na aramasiɲɛ wɛrɛ ne k'an ka assiette ɲini ou bien ne k'an ka tasa ɲini k'a bɛ e bolo I bɛ n'a dɔn min bɛ bɔ a la. Ne y'o de f'i ɲɛna n'i tɛ fɛ I ka minɛn ka utiliser a ta I k'a bila I ka chambre kɔnɔ n kɔni tɛna taa don yen nɔ k'a ta en tant que a bɛ minɛnw na cuisine kɔnɔ n b'a ta bi n b'a ta sini n'i bɛ se mun na I b'o kɛ. N ɲɛ t'a f'i ɲɛna ka bɔ n ko n ka minɛnw e ka maga a la tuguni. Kadi n kana dɔgɔya I fɛ dɛ. K'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli ko fɛ. N kana dɔgɔya I fɛ ko assiette ko n'i ye dɔgɔya n b'a mɛn I ɲɛ kan sisan. O tuma mun de kɛlen don minɛn ko sera nin na I bɛ n'i jɔ k'i b'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna assiette den 2 nɔfɛ hali n'i ye ne I b'a dɔn k'a fɔ ko minɛn ko bɛ ne na I tɛ n lajɛ ka ɲa I tɛ n lajɛ ka na e nana ni minɛn minnu ye ninnu ye minɛn de ye ka ko ja ɲɔgɔn na dɔrɔn ka maga I ka minɛn na kɛ minɛn de b'e bolo ta minɛn de b'i bolo tasaden dama-dama faralen ɲɔgɔn kan k'o don I kun I bɛ n'i jɔ k'i b'i wasa na ko minɛn ko n'i ye ne dɔgɔya ko minɛn ko bilen nin y'ala fitinin nin ne dɔgɔya bilen tuguni ko minɛn ko I man dɔn kan'a ye ko n bɛ tan ne I tun bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ I ka sɔrɔ ka na essayer k'i b'i kɔkɔ da n kɔkɔ la ne ka dɔgɔya I fɛ bilen ko minɛn ko. Ne b'a f'i ɲɛna bi ta wa bi ta ɲɛ I bolo min sera ne ma a ka dan ne ma. K'a di o tuma mun kɛra kɔɲɔmusoya kɛra waraya ye wa ka n'i ta k'i sigi an den ka kɛlɛ-kɛlɛ ko kɔɲɔmusoya walayi n tɛ jigi la Serifu mun taara e ba waramusokɔrɔ in furu kana bila anw kunna Serifu de don tacɛbagatɔ in a bɛ kɛ muso min na ne tɛ dɛ a essaye tuguni bi ta ma kɛ tɛgɛ ya n bɛ gɛn de ta I nɔfɛ siɲɛ wɛrɛ mɔgɔ lankolon in.
Arama. Ilo funteli no me. Jugu sago ni te nyona. Ako ko en sol la kasa kore. Mi na se nyoma. Iba kala ba ko depuis ne le mana dubala. Ba yon bes kaira na ka ko ga wolo maltelo. No won. Am bela jele nga barage milena. E tate fo ne tate fo ku de ja tate fo. E ne rega magani nga la kala ka to nga milena. Ku me nga dubin bo. E igana miri kuma te kuma ya ma mu fo le na. Iska kumulo kai. Ne dabal ma ba. Ale ta donga fogo e farali tan fi no. Ntai ni ale mana sura ambe kam ne minyonga ne rabi anno me ne kam no te dubala. Iska kumulo ka kene. Wallahi fati bala gal ko mine ho damate. Iba fo ka sigile no kane ko nori kwa. Adunga boye ko. Aka tugu war ko dagara la ka tugu e koy. Ne bora ka mu daka. Wallahi fo ka do aka buru ko na madara na biso ko ko na ko la. Im kala rama. E kon ta fage shenta ki toni taina. Ta shenta. Ni ya chime ni nga fa. E re ma kuma ba mo mi te ko kalama. Ibe ta ka shenta o fe ebe eta mine ka nga shenta ni fe. Ni mo ko be ga molo ba ya kilaki. Na ina la ka fa ko tu. Ntui. Ibora ni mandala na ka fo ko ni kumulo ka kene. Abni kuna ke ni na le no wakati kele la fem ni mana chala sigi kama. Mo gomi na chala sigi kama be keta ntoa. Ni te ni ai ni tu ide I ayete meni na pu. Parce ni na le ni mine fe ka ta sabu de da dokuna. Wala so kwa ka kutigi. Ni te se ka na wulila ka ko fe na ni fi. Te mala. Alita ya da ni ta ntege. Ai uche maya oni nyonje. Uche maya oni nyonje. Ai na kwa ti na ti la ka te tu bile ne ba jifli. Ai eki bolo da du suka kana jifli. Ni tui ni na kungo era de tu nyona. Ni era nyebe mina ke ni me fega togori da dok nare. Ka mine chaka ta parce que chala siki kota kono. Wani akli re maso de nini. Ola ne ku ikatui. Ya akli maso ai. Fe ki kele ni do. Wallahi ne era akli maso ai. Yoro depuis deni ma furu kana duin ona deni de la ka nyoy butiki da la mi wa kili kontara yoro kele mi me ni deni de la ka nyoy bara ai mu ai ni la jo ai mu fa ya ko ne be de me fere yoro na ko ne bo yoro do ala ka masai yela ko kuma da bla la ka den fere ta ya ne da bal ma ba ne da bal ba na den fere ta ko ne be den fere ta yoro do o mala e afa na ko mimi kono ko e santa ya ka ba gote wala ndiki manga ko na to ko dunna parce que femi meni ko inkoro eta do ni ta do an shita do donc nan fe an to ko dan na ni be ka to ko ti asonti do ai ni tui o ko ni atlina na ya perete do wuli kana ya wala ne te jibila shiri ko mutara la ka to ko ran ta kana bla mo ko na ka anda do kuma ni mara an la chali ni chaute ka an das mani ko ta ko do kuma na me mi fi chaube te ni nyina makun to do be bon ko kan israila ni to yi ni ta ngata so ne ga ta dumini ibi tan fe ni tui Allo. Mama. Yara sira. Wallahi basi tula. Redu. Ni dundu war basi tula. Alhamdulillah. Awnu masero do. Ayo. Awni baraji kuy. Ala ka balmayatu. Ajara kuy. Wallahi bede yake sini da maidala. Allah kan tunyo koy. Se Manda. Se kureja. Nam. Somo Tora sula. Se. Ma. Ne bina hageto dille hini fe. Ma iga ya fama de. Iga ya fama Allah anakira de kama. Nini kadiga kui. Wallahi ni kuma dabo mangan kama ma. Kureja. Nam. Kuma dabo mangan ma. Adabo jime kama. Muna be mɔgɔw fiyɛ ka bu a be mɔgɔw kin k'u fiyɛ de
ne yɛrɛ ɲɛna ŋ'e ta ye mugu de nka ne m'a dɔn k'a fɔ kolokari don. Ma e kana dimi sa. Ma yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ kɛlɛkɛ mɔgɔ ye. Ne de jɔra Kadi kɔrɔ ne ni Kadi jɔlen dɔrɔn de don gansan. Fɛn ni fitinin dɔrɔn Kadi sina ka kɛ pɛrɛn-pɛrɛn de ye ne kunna. Ka sina k'o kɛ diɲɛ wuli ko ye ten tɔ ne ma. M'a min m'a bɔ. Hali ni kuma fɔ dɔrɔn i b'a dɔn ko nkalon bɛ e ka kuma la. Kadi fa de bɛ Kadi la dɔrɔn e ka fɛn fitinin fɔ ma ka wuli ka kuma kuntan f'i ma. O bɛ kɛ cogo di? Hakili yɛrɛ bɛ sɔn o ma. Hakili bɛ sɔn o ma. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen koyi. Wa a dun sera i ka sabali dɛ. Ma. A sera i ka sabali dɛ. Ma e ka ne faamu. Sabula i b'a ye yan. O tɛ ne ma bɔ o ma koyi ma. Ne ye ne faamuya dɔrɔn e bɛna dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ne bɛ tiɲɛ yɛrɛ de kan. Kadi kɔnɔma de don o ye tiɲɛ. Mais min bɛ Kadi kɔnɔ ne ta de don. Ni ko b'a togoya la, ni ko b'a kɔrɔ la, Kadi den ne den de. Kadi mana jigin den kan ka di ne de ma bari ne ta de don. Ne bɛna mun kɛ o la an ma den wolo nka ne b'a dɔn ne bɛ den ti wolo tin dɔn sa. Ne bɛna mun tɔɔrɔ de ta ko n b'a ɲɛsin Kadi ma. E kɔni b'a dɔn ma ne jogo tɛ nin ko ninnu ye. E kan ka ne dɔn ten olu ko ma ou bien. Fureda, ka kuma ni cɛ ɲuman b'i da kɔnɔ ani tiɲɛ kuma o tɛ kelen ye koyi. Ne yɛrɛ bɛ dusukun na ko in na o. Ne tɛ denmisɛnnin ye. Worota min dun y'i ladonya o worota kelen de ye Kadi ladonya. I ka fosi de tɛna den in bɔ yan. Kelen, Kurede tulo b'a la. Wa e tɛ den wolo ye tiɲɛ. A bɛnna ma i tɛ den wolo. Muso den wolo bali. Nga mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ wolo i ɲɛna. Mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ wolo i ɲɛna. Ma ne m'e minɛ ni nin ye dɛ. E fana b'o fɔ ne ma. Ne mɔden ko la, Kureda. Ma. Ne umu mɔden ko la. I ma ne dɔn ni fɛn fɛn i b'o bɛɛ ye ne la. Sabula e b'a dɔn ko den in kɔnɔma don tigi. Min b'i kɔnɔ ne b'a dɔn. Den bɛ wolo dɛ. Fin t'a sɔrɔ kuma tɛ jɛ ma. I tulo b'a la. Ma nin yɛrɛ kumakan ye ne ma. Nin ye kumakan ye. Ne ka mɔden ko la ne kababilen don ka ko bɛɛ kɛ. Ne jigila misɛra dɛ. Fɛrɛ k'o kɛ. Ne jigi dalen bɛ mɔgɔ min kan. Wa an tɔba de bɛ kɔ nin ko la koyi. Ne tɔ belebeleba de bɛ kɔ nin ko la. I bɛ se ka taga. Jagoya kasi la mɔgɔ da la. Muso den wolobali a fɛrɛlen don ka ko bɛɛ kɛ. Man kile. Nse. I ka kɛnɛ. Nba. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ yen. Aw yɛrɛ dun? Baasi t'an na. Nba. Nba. Komi I ni ne yɛrɛ kuma o don la. En même temps ne tɛ n ka fɛn dɔw ye la. Ne ka fɛn o fɛn de b'a f'i ɲɛna. A bɛ n nɔfɛ de quoi. A ko ko a tɛ kulonkɛ la. K'a bɛ furu o de la. O de la ne fɛnɛ ko a ma n k'a ka na siɲɛ wele ne ka na yira n bamuso la. Denkɛ tɔgɔ duman jamu duman? Ne tɔgɔ Alasani Kuyate. Awɔ. Ne ka baara bɛnnen don ingénieuriya baara ma. Komi Lagare y'a ɲɛf'i ye cogo min na, Lagare ka di ne ye nina kanu yɛrɛ de la. A kun ka di ne ye ne ka Lagare ɲini k'a kɛ n furumuso ye inshallah. Nka ne yɛrɛ mɛnna ne bɛ muso ɲini na, ne ma bɛn ni mɔgɔ sɛbɛlama ye jusque là. Nka ne bɛ Ala fo tiɲɛ yɛrɛ la n b'a la waleɲuman dɔn, n b'a barikada fɛnɛ ni. Sabula ne kelen ka Lagare dɔn, ne y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ sɛbɛ don, a lamaralen don wa a ladamunen don. Donc n kɔni bɛ kuma min f'i ye, inshallah n bɛ n seko ni n dɔnko kɛ walasa n bɛ se ka Lagare dusu suma cogo min na. N b'o layiru ta i ma, inshallah. N y'a kuma mɛn. A diyara n ye fɛnɛ. N'a ka hɛrɛ b'a la yarabi Ala k'a latigɛ. Mina yarabi. Ala k'a latigɛ. Amin. Komi I yɛrɛ nana yɔrɔ dɔn. Ne kɔni ka Lagare dɔn. Nka
a faw bɛ yen n bɛ kuma s'u ma n'a kɛra min ye kɔfɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ inshallah. Baasi t'a la ma a bɛ diya n ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ ye dugu jumɛn mɔgɔ ye? Ayi an bɛ bɔ Wasolo yan fan fɛ. Wasolo. Ma n'a tɛ kɛ baasi ye ne bɛ fɛ ka sira ɲini sabula ne kun nana de ka na walasa i ɲɛ ka da n kan an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye. Wala Lagare insista kan kosɛbɛ ko a kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ye e ye k'a tɛ ko foyi dogo i la. Wala o yɛrɛ de ye ne nakun ye n ko n fɛnɛ bɛna ɲɛ da i kan. N'a tɛ kɛ baasi ye n bɛ sira ɲini n kan ka taa ci dɔw la. A fɔli diyara n ye kosɛbɛ. Ala sɔnna ma n bɛ sira d'i ma. N bɛrɛji. Foli diyara n ye. N bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yarabi n'an bɛɛ ka hɛrɛ bara Ala k'a ko tɔ sabati. Amina yarabi. Ala k'o dugawu minɛ ma. Amina yarabi. I yɛrɛ i ni foli ka kan kosɛbɛ. I ye denba ɲuman yɛrɛ de. Awɔ. Ni mɔgɔ kɔni bɔra i ta nɔfɛ aw bɛɛ de kɛra kelen. O ye tiɲɛ. Aw bɛɛ de kɛra kelen. Baasi t'a la ma. Ne bɛ sira ɲini. N'Ala sɔnna ma sira bɛ yen. I ni ce ni baraji. Nse. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina yarabi. Nse. Merci beaucoup. Kɔrɔ hakɛto dɛ. Kɔrɔ n bɛ fɛ i ka kuma i musow fɛ ko min kɛra Kadi la n tɛ fɛ segin ka k'a kan bilen nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye i musow ka ne muso dɔgɔya. I bɛ kuma. Kɔrɔ ne tɛ se ka kumakan jigin n mɛnna majigin na quoi n mɛnna majigin na je n'en peux plus. O tuma ne ye dɔgɔnin o kɔrɔ de ko ne muso fana kan ka tripoter ten yan e musow fɛ yan. Kɔrɔ ne tɛ jɛn n'a ye n tɛ jɛn n'a ye bi n tɛ jɛn n'a ye sini. Serifu ne y'i kɔrɔ de ye n ko n'i bɛ kuma fɛ i kumakan jigin. Kɔrɔ cɛ digi da n tɛnɛ quoi n sɛgɛnna quoi je n'en peux plus n ye makun ka dɛsɛ je n'en peux plus walahi. N ko n tɛ dɔwɛrɛ dɔn bilahi je te jure n'a dafara fila ni min bɔra la kɔrɔ e b'a ye ne b'a ye n ko n tɛ dɔwɛrɛ ala a ma s'o ma fɔlɔ ne n'i tɛ n k'i ma k'i ka kuma i muso de fɛ. Serifu. N k'i ma k'i ka kuma i muso de fɛ. Serifu i ne de bɛ kuma na i kɔrɔkɛ i kumakan jigin. Kɔrɔ ne tɛ se n tɛ se trop c'est trop quoi n tora la tuma bɛɛ n bɛ non kɔrɔ chaque fois nin ko ninnu bɛ kɛ e b'a fɔ k'i bɛ kuma i muso fɛ i tɛ se. Serifu e yɛrɛ ne wolo wa i kumakan jigin. Kɔrɔ ne tɛ se bilahi n tɛ se trop c'est trop n sɛgɛnna quoi. Serifu n ko n tɛ dɔwɛrɛ dɔn kɔrɔ bilahi n bɛ n kali fɛn na a ka bon n ka kali ni Kadi nana fɛn wɛrɛ fɔ ne ɲɛna tuguni kɔrɔ ye muso in t'u sɔrɔ Gabriel Touré la. Serifu an kɛra fila ye. Ni Ala cɛ ko an kɛra fila ye. O tɛ kunkolo ma ɲi ta. Umaru ne ko aw ye gulɔ de min wa walima aw ye dɔrɔgu de ta. Aw fitinin ma ko min aw kɔrɔbali k'aw kɛ baliku kɛ aw bɛn'o de kɛ ne la. Maa Serifu de bɛna ne bugɔ k'ale muso. Ko ne tɛ lafiya an ka du kɔnɔ. Umaru nka ne jiginn'e la ni Serifu ma min dɔn e tɛ se k'o dɔn. Serifu ma min faamu e tɛ se k'o faamu Umaru. Ala ne bɛ ka sira fɛn o fɛn ye a bɛɛ bɛ ka ne sɔrɔ kelen kelen. Ne ka miiri kun tɛ nin ye tile kelen k'e ni Serifu ka kuma sama o ɲɔgɔn tɛ kuma tɛ k'aw tɛgɛ se ɲɔgɔn ma. Umaru
Sherifu mana diɲɛ ko ko k'e la e tɛ se ka ne ladɔnniya o la Umaru o wagati jumɛn sa ne yɛrɛ kun bɛna lafiya n ka du kɔnɔ aw bɛ fɛ ne ka lafiya n ka du kɔnɔ cogo di nin na ne jigi ye min yɛrɛ aw bɛ fɛ ne mun ka lafiya n ka du kɔnɔ cogo di e k'o fɔ ne ye tan nin togoya ninnu na kuma kɛ ne bɛ lafiya cogo di nin na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la aw bɔra n jigi kɔrɔ bi kojugu an fɛnɛ fɛ yen nɔ kelen de don yan nɔ koyi ne tɛ se k'a to mɔgɔ ka molobaliya kɛ ne na u nakun ye min ye ne fɛnɛ nakun y'o de ne tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ n sigi ko olu k'u ta kɛ ne la ka tɛmɛ o tɛ se ka kɛ o mais o tɛ se ka kɛ ne tɛ se k'o supporter o olu nakun y'u ka cɛlasigi ye ne nakun ye n ka cɛlasigi ye ne bɛ se k'a fɔ cogo di ko ne bɛ n sigi olu k'u ka molobaliyaw kɛ ne la ne tɛ se k'o tolérer o togo si la n tɛ se k'a tolérer n'a ka d'u ye togo togo k'a kɛ ten tɔ ne pɛrɛnnen don ok an b'a kɛ ten tɔ k'an bɛn ça va o ma ne ko ça va e m'o mɛn yan ne ma n jɔ k'e fɔ e tɛ se k'i jɔ ka ne fɔ f'e tagamatɔ de bɛ ne fo ko ça va ou bien e ka wusa ne foli ma de o ma e bɛ fɛ ne k'e fo cogo di ne m'e fo ko ça va sisan ou bien e m'a mɛn yan ne ma n jɔ k'e fo bonya kɔnɔ e tɛ se k'i jɔ bonya kɔnɔ ka ne fɔ Kadi ne dɔgɔnin de y'i kun i bɛ yan nin nɔ i bɛ cɛlasigi la cogo min ne fana bɛ cɛlasigi la ten wa ne ka kɔrɔ n'aw bɛɛ ye cɛlasigi la donc ne bonya y'i kan o ye diyagoya de fadenya tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ dɛ wa kɛlɛ janjan tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ ne cɛ dɔgɔkɛ muso de ye ne b'i bonya o kanali la donc a bila i kunna k'i cɛ kɔrɔkɛ muso de i kan ka ne bonya et puis i bɛ ko min na so in kɔnɔ ka di i k'a dabila est-ce que a b'e kunna k'e furulen don wa a b'i kunna k'i nana sigi de kama cɛlasigi la i bɛ ka anw minnu k'i faden ye dɛ anw t'i faden ye au contraire anw de y'i ka diɲɛlatigɛ ɲako mɔgɔ ye e b'i ka girin-girin minnu kan dɛ olu y'i fɔlɔ mɔgɔw de ala k'an kisi bi ni ko y'i sɔrɔ janni olu bɛ se anw pere de bɛ se k'a ɲɛnabɔ donc n'i bɛ fadenya sama a sama i ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ i ka anw to yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la i kɔrɔmuso n'i y'a ye e b'i jɔ tantɔ ka ne fo ka tɛmɛ donc hali foli tɛ n'i kɔrɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ sinaya tɛ fadenya ye koyi n'ale ka musoya n'a ka sɔn kun tɛ e kun tɛ don ka fara kan mais min f'i ɲɛna i n'i kɔrɔmuso ka bɛn a la o de da ka di la i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ ala deli n'o de ka bɛn a la o de da ka di la n'i y'o de k'i faden ye walahi ne ɲɛ t'i la dɛ parce que ne ye ɲɔgɔn fɛn fɛn ye nin na ne m'a si laban ko ɲuman ye e bɛ k'i ta cɛko in diya in fɛ kɛ bɛɛ tɛmɛ ne ta in sira fɛ mais n'i ko de ka i t'a ni mɔgɔ ko jɛ i tɛ mɔgɔtigiya kɛ e ni anw ka bɛn a bɛ mun ɲɛ e ye a bɛ mun tiɲɛ e ye k'i sigi ka baro k'anw fɛ a bɛ mun tiɲɛ e ye hali i kɔrɔmuso bɛ so kɔnɔ ka t'i sigi a fɛ ka baro kɛ a bɛ mun tiɲɛ e ye foyi nka e tɛ se ka kɛ parce que a b'e kunna k'e sinamuso de don sinaya min b'i kunna dɛ o bila ka b'i kunna a minɛ k'i dɔ de don e yɛrɛ b'i to ni fini na cogo di ka kuma lankolon fɔ i da kɔnɔ k'e to ni fini na ɲɛma ka da e kan yɛrɛ ni sugula taga tɛ e bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ e kan ka kɛ so kɔnɔ de fini min yɛrɛ m'e la e m'o bonya donc e ka furu bonyali ko tɛ e kɔnɔ a b'aw kɔnɔ ko ni fini donna o la ko y'a bannen ya ni fini t'a la a daminɛlen parce que n'i bɛ nin kɔrɔ dɔn i ne nan'i sɔrɔ min na nin y'i ta kɛ n kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni f'i ɲɛna ne bɛ n ka denmisɛnniya kuma min f'i ɲɛna n'i y'i ta ko n ka di n cɛ ye n ka di n cɛ ye k'i ni bɛɛ bila ɲɔgɔn na n'i cɛ y'i to i kelen na don min na i kelen b'a kasi kɛ mɔgɔ tɛ gɛrɛ i la an fɛn fɛn filɛ k'e ladi kɛ an tun t'a dɔn ko dɔ bɛ fara an kan an bɛ sinamuso ko kɛ mais an ye sinamuso ko kɛ mun b'a yir'i la k'e kɛra filanan ye i tɛ kɛ dɔ tɛ fara i kan a k'a sɔrɔ ni mɔgɔw bɛnnen don o de da ka di la dɛ n'i ye bɛɛw bila ɲɔgɔn na ka du bɛɛ wuli bi k'a jɔ a sen kan e ka di kelen kama i bolo k'i bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ la i b'a k'i yɛrɛ la janga sugunɛkɛ nafa n'i tilala i b'a tɔ sɔrɔ i senkɔrɔ o de y'a nafa ye
N bɛ min f'i ye i hakili kɛ ka baara kɛ ko musoya tɛ nin musoya ye n ka ko dilan nin musoya tɛ ko tiɲɛ. Ɲɛ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tole. Naam. Ça va? Ça va. Como tole? Tudo tole. Waka. Ça va. Tu es ravi. Le nettoyage de là. Nettoyage de la fleur. Ok. Merci. Ah, ça va, malade. Sumaro. Acheter. Alhamdulillah. Ça va. Ouais. C'est. Ça va quand même. On a tiré au fil, il y a un gars bon. Non. On a tiré au fil, il y a un gars bon. Non, plus là. Jugumante. Ah, là on avait passé. Ouais. Comme on a décidé, on est dormi. Donc, on a parlé à salon. Salon maintenant. Salon Flavie Boula Yang. Allah. Il y a un salon. Je connais. Tu sais quoi, Kadek? Tu sais que notre l'aide pas décidé. Débat fongo, il doit n'y avoir la salon de vie, je peux dire. Aljana. Ni be salon wore ni nga di muso ma salon wore ni nga dama sino tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ne ka n ka tigi tɔgɔ bɛɛ kɛ ni salon ko la tout récemment décoration a tila bɛɛ ne de y'a course bɛɛ kɛ n tilalen n nana masumalen n bɛ ka n ka baara fɛnw nafa sɔrɔ sisan nɔ ko ne ni mɔgɔ wɛrɛ fana ka jɛ k'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la i k'a kɛ to nka o tɛ se ka kɛ ne fɛla ko ye Aljana ne min ɲininka i ka vie la koyi e b'a fɔ k'e de kelen ye salon in baara bɛɛ kɛ ni ne y'a décidé n'i dɔgɔnin ka na baara la e fɛ yen tu n'as pas à discuter maison n ka décision ta waati wuli ok a bɛ faamu i dɔgɔnin bɛna labɛn a bɛna baara la i n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ok ne fɛla ko to ye tiɲɛ yɛrɛ la. Bon, il fait la côte d'eau, il fait la côte là quand même. Tu vas t'habituer avec le temps. Mais moi, ma décision reste telle. Solution t'as là. Mais okay? Pourquoi est-ce que salon de ɲini ka d'a ma? Yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka d'a ma? O bɛ se ka kɛ, mais en attendant, pour le moment, vous allez partager ce salon de coiffure. Mais ne mago tɛ mɔgɔ la yan o. Salon kɔnɔ ne mago tɛ mɔgɔ la. Koudedia, s'il te plaît, kana nga ni ne mandi ni nga décision ta te wuli ne m'a fait ni mogo be mogola mais et tina ta comme employé non vous allez travailler ensemble Chérifou wallahi Chérifou ne ma sigini ni don kelen da kelen ke bi son an kenena Chérifou e bi son an kenena Aljana ese bi son an kenena neni e kan nin bɛɛ tigi tɔgɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ e kan ka décision ta kuma min na e tɛ décision ta dɛ e bɛna ne sigilen sɔrɔ an ka salon kɔnɔ dɔrɔn an ka sɛgɛn an ka ɲani salon kɔnɔ e bɛna o fɔ ne ɲɛna e ma ne sara ni nin ye dɛ e ma ne sara ni nin ye dɛ wa f'i b'a fɔ k'i ka décision tɛ wuli e delila ka décision jumɛn ta i yɛrɛ ye n k'an fila de bɛ jɛ ka décision ta ɲɔgɔn fɛ i ye ko kɛ na fɔlɔ o bɛ n dusukun na ma lafiya o la
n'a fɔra tuguni k'e bɛna ko wɛrɛ de far'o kan tuguni est ce que a y'a fɔ ko salon baara de ka d'a ye i ma ne sara dɛ wallahi i ma ne sara. Meja ini kaca turu. Dinya kaca turu. Ni sera ni na. Ni masih na ko. Moi je te ne fais de bon assez. Là on ka di inti informé. Domi a jabe na bara. Mais ni a yin na kana moi-même personnellement wula kana fi. O fana bonya do. Ni te bonya ye. Akade chuko market. Mais on est même min do nga décision que oui. OK? Docteur. On a nos filles. Allah, ne munike. Ne mun kelo ne ke sa Allah. Ne ayira alala. Wallahi ne ayira alala. Talaga tiende me. Ne soro ne masengede. Chérie, tu sais, je ne sais pas quoi. Je ne sais pas si je suis là. Oui, c'est vrai. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si si va calmare a bella a toi drone ta drone ta blala n'est-ce pas donc ni la bella drone avec mi il y a pas de souci mais yoro il flemme ils sont à respecter pas chauffer là donc il est pas sur la bella yo c'est pas quoi du coup là. Je me demande si je pourrais vivre un jour sans toi. Hey John, calme ça. Ça va, ça va. Tu l'as fait. Toi, tu me prends pour qui à la fin? Donc, elle nous paye quoi? Hein? Après tout ce que tu m'as dit, est-ce qu'on a raqué là? Laisse-moi t'expliquer. Tu ne vas rien m'expliquer. Donc, elle me nous paye. Toi, tu n'es qu'un grand coureur de jupons, quoi. Il m'en a fait un bébé tout quoi. Qu'est-ce qu'elle a que j'ai pas? Donc, elle a volé, il est nous paye quoi? C'est ça. Et beau parleur de quoi? Je dis, tu l'as fait, tu me laisses parler, s'il te plaît. Dis-moi comment elle dame n'est. Et puis, si on m'a dit là, après, je viens te trouver avec une autre. Vous pouvez faire comme vous n'avez. Et puis, à partir d'aujourd'hui, de cet instant, mets-toi en tête qu'il n'est, c'est fini. Il y a famille. Ça va, ça. Je te dis que c'est fini. Regardez-moi ça. Mais laisse-moi tu l'as fait, je ne veux rien attendre. N'est pas, tu as lu la commande, c'est bon. Oui, merci. Et merde. I'm going to go to Allô? Mais t'as mon costume. Il t'a envoyé tes faux, il faut y en avoir même femme ya. A dingo in a sorola wa ma sorori.
yɛrɛ b'a dɔn sɔɔni dɔrɔn ne kan ka nin ko in ɲɛnabɔ sɔɔni dɔrɔn ne bɛ jigin n b'o kɛ cogo di den tɛ n bolo o ma e fɛ ka ne malo de ya ou bien n ye wari min d'i ma i ka segin ni n ka wari ne tɛ se ka wari ba in ta k'a di e ma k'e tɛ ne ka ci ɲɛnabɔ ok n bɛ k'i kɔnɔ n ka perese nin na bani n ka perese i la Anche. Mun pɛrɛn-pɛrɛnla ta téléphone i b'a dɔn i girinna ka don cogo min na jatigɛ ma ye ne ma ne bɛ i ta minɛ e yɛrɛ b'a dɔn kana to ka girin ka don ta sa fana m'a faamu no cogo di a tɛ to la aw jiginna pause la baara yɔrɔ ouais ça va ça va ouais dɔɔni i ma sɛgɛn kojugu bon o bɛ cogo suguya dɔ la fɔlɔ mɛ baaraw ka ca ma n yɛrɛ bɛna n teliya ka segin sisan ok ça tombe bien i t'i labɛn an ka t'i ka consultation na consultation depuis nin ko in daminɛra e kelen de bɛ nin va et vient ni fɛn bɛɛ la i tɛ ka ne impliquer a foyi la il est temps ne fɛnɛ ka don ka au moins ka t'i bila au moins e b'a fɛn ne ninnu kumpan ni fɛn bɛɛ la ok kunun ne ye docteur wele docteur ko ne ma ko semaine wɛrɛ ko ne ka taga ko semaine wɛrɛ ko bi ta in ma bɔ ko semaine wɛrɛ ko n ka taga d'accord problème t'a la mais de toutes les façons kana kɛ ɲinama de yala n ma dɛsɛ ka so yɔrɔ la sa n kelen bɛ se ka nin ko ɲɛnabɔ ni n dɛsɛra n'i bɛ taga non n m'a dɔn i kelen bɛ se o mais n ko ne de fɛnɛ fa ye fɛn dɔw bɛ yen faut que ne fɛnɛ k'i accompagner olu la o de y'a diya ye mais e k'a to sa n'a a wagati sera n b'a f'i ye o problème foyi t'a la e ka taa ne bila o ka di ne o mɔgɔ diya ye mɔgɔ kelen ka t'i bila dɔgɔtɔrɔso la surtout i ɲɛ b'a la i kɛrɛfɛ yarɔ o ko ninnu ka ɲi an bɛ taga o kana pressé d'accord bien sûr ça va ok quand même bon tiens ɲɛ b'a la i sɛgɛnnen mais n'i nana ne yɛrɛ parce que ne bɛna reposer bilen ne bɛ segin ka taa baarakɛyɔrɔ la n'a ma ɲɛ dɔgɔtɔrɔso la taga kɔni ma bɔ ɲɛnafin bɛ ne na i bɛna taa joona ta non n bɛna tɛmɛ n ko an ka jigin bi 16 heures mais n b'a fɛ n bɛ dɔɔnin bɔ heure la n bɛ n ka mɔgɔw bila baara la ce qui est sûr n bɛna joona ka kɔɲɔmuso kelen bila so kɔnɔ tantɔ yarɔ o ma ɲi non t'inquiète n bɛna ok donc an b'a kɛ ten an bɛ wula fɛ n'ala sɔnna n'a ka kisi kɛ ka segin ni ɲuman ye min na rabi ni ko tɛ ne minɛtɔ ye ni min ka kuma kɛ ne sen na n kan ka hakili sigi ne yɛrɛ bɛ ɲina cogo di ka da tugun ni min ka ko kɛ n kan ka da yin tugun dɛ hayi ni min ye minɛtɔ ye n kun t'o tɔ de filɛ nin na ni deli ka wara ye o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te nɛsiri n badenw te nɛsiri kɛn bɛ ka tɔnbola belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbola min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te nɛsiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gayena o ja in na i b'i ka te nɛsiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te nɛsiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te nɛsiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbola belebele wɛrɛ kan ka kɛ nɛsiri kiliyanw bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te nɛsiri Supermarché Nakara pour tous vos produits alimentaires et divers, situé à Bakodjikoroni, Golf, Immeuble, Plaza. Bonbon, noix de cajou, chocolat, yaourt, anime fins malin. Au moyen d'un produit américain encore, savon, complément alimentaire, aucun shampoing, gel de douche, sogofrioro, jegefrioro, ou bébé yoroina. Soroyoro Kilimpio, Supermarché Nakara, Golf Konnala, Bakodjikoroni, Immeuble Plaza, 76 92 18 67, Supermarché Nakara, Inana Malien ou la fiale les Kama.
Surprise. Ma copine. Oh, ma copine. Oh là là. Une femme. Voilà, quelle femme. Tu m'avais manqué de. Ça fait vraiment longtemps. Voilà. Ibaka. Doni. Une femme ça. Voilà, il m'a donné une film là. Voilà, il m'a dit barre tu m'es là. Toujours en forme, il t'est changé. Avec toi dit. Et le voyage. Oui, ça s'est bien passé. Alhamdulillah. C'est bien. Nouvelle du me là. Nouvelle fois était. Une cousine de mariage qu'elle allait. On se rend compte donc du coup, on a un enfant à Tarabola. Comme à Rayoro Manja, c'est vrai. Il y a sorti bien enfin il y a des. Et alors. Non, on te sait que t'as mis mon abonnement. Au jardin ça. Et tu me tournes un changre dans un mariage que. On te sait que au barak muchara, un patron fait que malara ou le kofunga tara. Il m'a au bel et à Kenima c'est à mariage. Tu es un oula, man, non, heureux ménage à elle. Merci, c'est gentil. Ma copine. Ma copine. Amira Fama et ça. Non, voyage quand même, ça s'est bien passé, alhamdoulilah. Ah, là, c'est bien. On a eu une soirée. Il y a une massira. Là, c'est bien. Ok, ma copine, on a mis du temps à dire, mais oui. D'accord, il n'y a pas de problème. Ni jara ça. E fina bɛ mun na yan? N bɛ mun na yan cogo di? N ko ne terimuso ka so de ye yan, Bibi. Ne terimuso ka so de kɛ yan, Bibi Lagare. Bibi? Ko Bibi ye ne cɛ dɔgɔnin de ye? E cɛ dɔgɔnin wa? O tuma e tun bɛ ka Sheriff tɔgɔ min fɔ, o dɔgɔnin de ye Bibi ya? O dɔgɔnin de ye Bibi ye. I bolo bɔnna, mun de bɛ yen nɔ? Kadi. Yarɔ n ye kangari da i ka fanaya la yarɔ. Kɔnɔmaya depuis quand? Donc i taara i ka voyage la i seginna ka na i jogo ma bɔ i la. E ma changer. I bolo kana da yan tuguni dɛ, i tulo bɛ n na. Kadi bɛ mun de la yan nɔ? N k'i ka fanaya kun mɔn kan. I bɛ yan, n bɛna kuma kelen f'i ye. I bɛ yan nɔ, ne bɛ yan. I tɛ n dɔn, n t'i dɔn. Hali k'i da a da ɲɔgɔn kan i k'a fɔ k'i bɛ ne dɔn. I tɛ ne dɔn dɛ, depuis. E Kadi, e bɛ mun na yan? Ko ni nana i terimuso sɔrɔ yan. Timi hɔn ji la. Ma copine a kaɲi. Non, jiko kaɲi. E nin tɔgɔ la? Ayi, a kaɲi, ne bɛ taa. O tuma e mun fɔ ne terimuso ɲɛna? I ka mun de b'o la? Ne b'a dɔn dɛ, n ko ne nana sigili sɔrɔ yan. N'ale ma sɔn ji la, diya ka. Cɔrɔgɔlen kɔrɔ bilali a taatɔ lajɛ ban ye. Nin kabako ye dɛ, ne ka bɔ sisan nɔ foyi kun tɛ yen nɔ. Ne nana o ye humeur falen tantɔ. Kadi ye mun fɔ n ɲɛna? Donc ne ka n sigi nɔ la walasi. Ne ko papa o, mun bɔnɛ de jigira e ni Sherifu kan o don hein? Depuis ne furula ka na don in kɔnɔ ne ma deli la e ni Sherifu ye kɛlɛ la. O kɛlɛ bɛna daminɛ Kadi furulen de ya? A tɔ o yɛrɛ kɔrɔ dɔɔni e yɛrɛ mun ye kɔrɔ ye. Hein? Buwate yan, an bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye. A fɔ ni Sherifu ma mun dɔn e man k'o dɔn. An minnu ye denmisɛnninw ye an tɛ sɔn na mun ma e cɛkɔrɔbatɔ e de bɛ k'o kɛ. Hein? Sherifu bɛna ne bugɔ ko Kadi ko muso ko. Hein? I kuma na hakili yira ɲɔgɔn na dɔrɔn siraw k'aw kɛ ɲɔgɔn kan tan. Hein? E t'a kalama o. Wallahi i tɛ se ka bɔ a kalama. Ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ye a k'an lamɛn quoi. Mais ayi min b'a kun na ko ani aw kɛlɛla donc ale bɛna a muso fana défense ta quoi. Ne kan. Ala. I kana jigi Sherifu la sa ne y'o de fɔ. E mun ye kɔrɔ ye e de kan k'i ka kɔrɔya rôle jouer. Sherifu ye denmisɛnnin de ye o. Hein? Ne kɔni hakili la n'a y'a essayer k'a b'a kɛ kɛlɛ ye toujours a yira i ka hakili i kana hakili yira ɲɔgɔn na. Sinon kɔni fɛn bɛɛ b'a kalama ko kura ka di mɔgɔ ye. Kɔɲɔmuso ko ɲaga ɲaga de b'a la. O de bɛ k'a bila an na. Sinon Sherifu delila k'a essayer k'a bɛ jɔ ni e ye k'a bɛ kɛlɛ kɛ wa? Ne ko n bolo tiɲɛ yɛrɛ la nin ma diya ne ye dɛ. A ka di ne ye a fɔlɔ n'a laban ka kɛ nin.
anw bolo maloyara ko de don ko an cɛw jɔlen don u bɛ k'u bolo kɔrɔta ɲɔgɔn kama k'u bɛ kɛlɛ kɛ la et puis a ma kɛ mɔgɔ si kama i yɛrɛ buramuso Sherifu ko k'a bɛ kɛlɛ k'anw fɛ ko parce que k'anw ni Kadi bɛ ɲɔgɔn na Sherifu to yen a to yen o se de b'a ye mais e ka n'i sen don a la ba e k'a to an ni Sherifu cɛ a bɛ n'a faamuya ou bien tiɲɛ yɛrɛ la a dan ka kɛ nin ne tɛ fɛ k'i kɛlɛ la bilen anw lajɛ wa i ka ma lajɛ i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la et en tant que chef de famille hein vraiment ma bɛn ne ma walayi an bɛ taa nin langa nin ko Tarawelelakaw ka dutigi ko n'a dɔgɔkɛ k'o de bɛ kɛlɛ la e yɛrɛ bolo o tɛ maloya la ko ya hein mais mɔnɛ de quoi depuis Sherifu ye ko dɔn depuis ne y'a ye k'a ye ko dɔn fo bi a ma deli k'i bolo kɔrɔta ne kama mais muso ko tiɲɛ na o y'a fɔ cogo min na o don mɛnɛ muso ko bɛ cɛbakɔrɔ changer i ka kɔrɔfɔ mɛn ni Ala sɔnna ne tɛna n t'a fɛ tuguni a banna o kɔni o bɛ diya ne ye kojugu walayi o bɛ diya n ye ne yɛrɛ kɔni bolo ni Sherifu hali ni Sherifu k'a b'a sen da i sen kan walayi sen sama ka bɔ a kɔrɔ mɔgɔw tɛ kɛ kelen wa mɔgɔw hakiliw tɛ kelen i ka kɔrɔ n'a ye cogoya min na i hakili fana ka bon n'a ta ye ten nka k'a balen et puis aw kana essayer k'aw bɛ nin fana kɛ kɛlɛ kuntagalajan ye nin ka kɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen de balen n'a fɔra k'aw minnu y'aw muso ye an bɛ ka ɲɔgɔn minɛ bolo fila la aw bɛ kɛlɛ la yɔrɔ kɔni o cɛ man ɲi kɛlɛ kɔni tɛ yen kɛlɛ tɛ yen e min Sherifu bɔra ne ka mobili la sisan o mana ne ka tile ta ka bɔ ne kɛlɛ bɛ a bɛ don yan o diyara n ye kojugu kɛlɛ kɔni tɛ yen a fɔ o diyara n ye n y'a faamuya baasi tɛ yen problème t'a la e ninnu ka gɛrɛn ka di ka fɔ dɔɔni ne a si tɛ a ɲɛnabɔ a si tɛ se k'a dilan fɛnɛ fo ka ɲɔgɔn mago sa dɔrɔn o bɛ taa ne ye dɛ mɛ k'e bɔ ɲɔgɔn dɔ b'a la e t'a sigi na e t'a la a ka wɛrɛ wɛrɛ n'i ka wɛrɛ wɛrɛ nin bɛɛ bɔlen don e mɛ Kureja i b'a dɔn i bɛ jelimangoya baara de kɛ kuma dɔ la aw ka jeliya ye o aw kɛcogo n'o b'a fɔ a ka ko sugu bɛɛ de bɔlen don e nege foyi tɛ ne la bi a ka di ne sa ko e ka ɲɛda la sa mɛ a ka di ne sa ale ye siniwa de don mɛ k'e fana y'a filanan de i tɛ ja ayi awɔ ne ka jugu ni bɛɛ ye parce que e yɛrɛ nege foyi tɛ mɔgɔ cɛjugu o bɔ ɲɔgɔn ka ca ne mɛ o t'a ye o i mɛ Kureja yirisɛti in ka di dɛ est-ce que nin tɛ jambon ɲagaminen de ye pomme de terre la ah le goût de ça baby e bɛ fɛ an ka jumɛn k'a la wɔkulɔni wa ou bien cɛtiri de ka di Kadi teri o ma e donna wulu de kan ne tɛ ka kuma e fɛ de o ma mun de bɛ yen nɔ e bɛ ne kɔ mun de la ne ka sira de ka kɛ quoi ne ko n'e donna wulu de kan e tɛ se k'i da waga kan fɔ wa ne donna ne ma mɔgɔ ye koyi o ti manamanakan ye e fɛ wa e ma mɔgɔ ye i kelen kɔni sigilen tɛ yan nɔ ne ɲɛ bɛ n kelen de la i t'i yɛrɛ maraden o kɔnɔmaya ma fɔlɔ i la wa cɛlasigi tɛ fɔlɔ i la dɛ ne mu impoliya de ye k'e ma mɔgɔ ye yan nɔ i filɛ nin ne ya a kɛ tɔw la i ka ne sɔbɔ a la dɛ impoli Kadi bɛ ka min kɛ nin tɛ ko ɲuman ye dɛ e donna ka na ne fo e donna ka na ne sɔrɔ e kana na ne fo o ka bɛn tiɲɛ yɛrɛ ma Fati min fana y'an kɔrɔmuso ye t'o fana fo o ye bonya dɔɔni ye dɛ et puis i bɛna an sigilen sɔrɔ an bɛ ka télé lajɛ i bɛ sina k'an ka commande ta k'i b'o la n bɛ ka salon kɔnɔna ten i tɛ t'i ka salon kɔnɔ ka t'i ka télé lajɛ yen dɔrɔn ne ka taa n ka salon kɔnɔ ne bɛ n ka salon da yɔrɔ dɔn e tɛna ne ka salon da yira ne la Sherifu de ye ordre di ne ma ko yɔrɔ o yɔrɔ ka di ne ye nin so in kɔnɔ yan ne ka don yen nɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka di n ye n bɛ n sigi ordre de dira an ma Kureja ni fali y'i ta n'i y'a ta aw bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ sugu kelen ye mais fali dɔw bɛ yen n'u y'i ta ni m'u ta dɔrɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ ko siranya de don i bɛ dɔw to yen de parce que tani yɛrɛ ala ye fali da hali n'i y'ale kun ci a tɛ sira ye tellement k'a kɔnɔ ka jugu ne dabali bɛ ka wari min yɛrɛ la sabu mɔgɔ dɔw bɛ yen kɛ
U bɛna ko de ta dɔrɔn k'a s'i ma. Ne yɛrɛ ka n da de parce que ne tɔgɔ ma ne Et puis a bɛ na tuguni k'an ka télé ta ne ko nin di ne ma. O ma mun de bɛ yen nɔ? I bɛ mun de kɔ n bolo de? Ne muso i tɛ n'a minɛ. E bɛ mun de kɔ ne bolo? Ne ka sira b'i la. I tɛ bɔ ne ka sira kan. N'i ka bɔ ne ka sira kan ne n'i tɛ ɲɔgɔn na i ka bɔ ne ka sira kan. I ye fɛn min cɛman ye dɛ ne y'o fila ni baden ye. Yarɔ mais i ka bɔ ne ka sira kan ne n'i tɛ ɲɔgɔn na. N'i ye ne ta kɔrɔbɔ don o don n'i ɲɛnama kɛ buteli ye. E ka ne ɲɛnama kɛ buteli ye komi e bɛ se ɲɛnama butelikɛ de la kɛ ne bɛ k'an sigi k'i kɔnɔ e k'a kɛ tan. E bɛ nin daba ye n bɛra ne bɛ i bɛ se kuma e fana bɛ se kuma dɔrɔn de la k'e bɛ ne kɛ buteli e ka na ne kɛ buteli an k'o ye kɛ. A barikala la. Ko ne sɔrɔ Kadi. E m'a fɔ ko yɔrɔ yɛrɛ ni ja ko ne ka don yen nɔ. Ne bɛ na Kureja b'a wuli k'a b'a kɛ ne kan ko ma Kureja bɛ fɛ ka ne den faga de. Sherifu. Sherifu. Kadi i tɛ sabali ba. Kadi donna ka na anw sigilen sɔrɔ so kɔnɔ yan ni bonya b'a cogo la Kadi kan k'i da waga k'a fɔ ma k'aw ni ɲankuma. A nana ka na commande ta k'a sigi o m'a bɔ dɛ n y'a kɔrɔ fɔ n ko mun na n k'a m'a fo hali n'a ni nin ye Kureja ye sinamaya sinaya t'a ni ne cɛw a tɛ se k'a da waga ka ne fɔ a et puis n bɛ kuma a fɛ tuguni a bɛ tila k'a n dɔgɔya k'a bɛ télé falen tuguni an bɛ ka télé min filɛ ale t'o lajɛ ne ye commande minɛ a la ni Kureja ma se ɲɔgɔn ma ne de tun bɛ kuma la. Fati. Ni ko b'u cogo la. N t'a siɲɛ fɔlɔ aw ni Kadi ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a donna aw kan n'aw sɔrɔ téléphone la est-ce qu'elle est obligée k'aw fo n'aw tɛ ko ɲɛɲini na ou n'a tɛ ko wɛrɛ kɔ. Donc a man k'anw fo wa. D'ailleurs n b'i deli quoi nin ne ka du ko kuma ye. Ok. I da bɔ la s'il te plaît. N da t'a la n'Ala sɔnna ma. Kureja c'est la combien fois ne bɛ ka taa e ye donc Kadi bien halisa a ma se e ma se ka limaniya ko la halisa. C'est quoi le problème? Depuis le début, tu me laisses parler. Depuis le début, tu ne veux pas voir la fille chez moi. Au bout, ça, c'est le médecin avec la mort. Solution, tout là. Est-ce qu'il y a comment femme? Bon, n'était pas que quelqu'un m'a tourné qu'à c'est un autre ami sur le cache là. Il bolo. Où est-ce qu'il y a? Ne rien faire, tu la fermes. Ne rien faire. Soyez dans ma campagne là. Yoro ya jabe lui. Vous ne voulez pas la voir ici au droit des problèmes. Ne voulons ça va nous faire pour les combats. Nous connaissons beaucoup. Tiens, il va changer les. Pour il va changer les. Mais n'a faut le connaître son dé comme il est son dé. Non mais tout, mais mon temps il en est là. Eh les gars, comportement clé plein là, mon temps il en est là. Mais à salon tiens. À ta salon on doit à un déranger ta kono. Donc ni salon ba bolo. Elle n'a pas le droit à aller à salon. Mais si elle a le droit, pas de donner mon fille mana de mon cas. Ouais, t'es billet de quoi? Eh bébé kono. Ni bébé kono, elle commence à boire du coup. Donc salon ba aller bolo, elle n'a pas le droit à aller à salon. Mais attends, il faut faire des cadeaux quand on s'y soit tempo. Hey, tu commences à m'énerver. Ni me la kuma kana dalami. Ajana fin do be faire des cadeaux. C'est moi qui va kuma ni kana dalami. Pour do be ne ta fait. Chef. Ah? Chef. E ma de dalami. Chef même ne buga. Ye din dalami. Ay bunya te ko la blin. Abbas yoro raja bene. Egata. Kureja imagu. He. Tugi chako. Sabu jugu. Na tori pelo. Kureja. Ima foi kalala. Kureja wuli bai. Ima kusa. Kureja, ima kusa. Imaku inyaji che wallahi torola mais ni be ba la wuli ligisi tise ya wuli ganyen kokolo be gandini ala naki
Antle. Tarase. Ça va. Ok. Merci. Et un numéro tu me série d'or année fini d'or là. Nana ma chama mi ano de talon et tapeti. Est-ce qu'il t'a gagné talon? Talon. Moi c'est 38 et nous. Nous faisons 38. Ok. So là fait bien là na do iro la nana ma do. D'accord. N'a pas de souci, merci. Ma copine. Où est Bila? Il va revenir à l'été, à la bia. Qui tu vois la mumila? Il faut demander là. Abeti une cousine Kadi. Une cousine Kadi. Oui, Join. Il corrige musoge. Il corrige musoge. Sheriff ka Kadi. Eh, elle ne veut pas randonner. Il va quand même connaître cousine Nedra. Et cousine Kadi. Kadi n'est pas corrige de nous. Pour cousine yere. Ah bon? Ok. Tu sais que Kadi c'est une grande menteuse, hein? Bibi. C'est-à-dire? Il va quand même Kadi ne connaît ben manigancé ne singa. Ka galon tige ka kono mandu sheriff la ka soro chente. Ikom? Aïe, ka galon tige wa? Non, même pas. Kadi kono mandu? Ne ko be manigansira ni de singa bibi. Ne de be ka fi. Aïe non, ne ma famia parce que Kadi be so abi kono a kono yere bora yere kaba. Man yere fomandi de ko wallahi. Mais informandi. Mais et on va commenter tout ne te ko famion parce que Kadi be so en kono bara bala plus de 5 ou bien 6 mois comme ça le bébé au kono tala e fera mon faut ni wala sa shérif ka fu ibo kalama ka galon tike Kadi elle n'est pas du tout enceinte ai ni bella je l'ai simulé mais ali ola grossesse be en ka bon aba simulé to godi fini ngolo ne be Kadi kono nana akelo no ka fini ngolo le do aka fini ngono Kadi kile ma de ka konota wala masurunya yere ka konota kono mate abe galonika Kadi kono mate teriya imbe enne nyonche kuni wulu cousine nga kariya kan sugu kay korokela ala ibano ko yere ne mana miru yere lo yere de be ne fari faga na beya non ma copine il fari kana faga i yere ya photo gumna ne teri de mais e balema de Kadi malgré tout cela amanyu manke e klala ka fone yana ne kun ya ta dawre da kono tu me dimi koro mais du moment où ere de anya fone yana moi je veux pas t'en vouloir il gap keta de ke ibano Kadi en gale akoy abi foko mo kiti balma bela jelen jogo don jakma yin change iba kalma kunne kunte miri ko Kadi me sonka al ni ko sugu yere ka ngone balla de kata Kadi soro telephone na donola Kadi mala ga fo ka dowuli ko kana dinere no bela jelen dalima iko mu ngone de be ga fi balla kata jolin soro couloir kono mala ko Kadi mu mo model lide ka galon tige o mi bo fo ka de nyini akama yere Kadi ne kere bibi wallahi ni ma jarayi wallahi ni galon tige elle m'a vraiment déçu en fait non matin ko faible yere ne mne chugum na triala ikera fa triala ko jugu wallahi mais ma copine ere kera ne fo ni ay e karera kan be fo ni na kanu ne do sune ba fo na muna ngai bale mari ali wallahi iba la blanye muna mama me ga na fala non mama me ah d'accord merci on est minere voilà uzun cheke ya kan talon kai civiliser les barrières wallahi awo fini do wo fena irana en même temps
Non, c'est trop joli. Ta copine ni semne de. Koju, anyana de. Non, ni semne de. Ah ouais. Ouais. Ok. Ouais. En plus, la couleur verte, n'est pas couleur préférée. Ah bon? Ouais, noir, il me dit, mais noir, cadnere. Ah, ok. Noir, cadnere. Ma chérie, fais-moi voir. Oui, non, tu rien. Wow. Nine nido. Kaboli do kenni. Bibi. N'est-ce pas? Les cagnères, pas faut glaner kamari. Ma copine avait sorti quelqu'un de nous. Oh, ah, tu sais gagner fort. Allô? Somɔgɔw nse ne ka ci kɛra cogo di ko ci jumɛn wa i n'i bila denyɛrɛni ko min na kɛ i cɛ tan bɛ ka taa di sa dun bɛ ka taa di i tɛ lasegin an ka ci ɲɛnabɔ o ma ne ye wari min di e ma ni wari ka dɔgɔ ne a fɔ ɲɛna n bɛ dɔ fara a kan kɛ problème t'o la o mais i jija ok o tɛ problème ye o n'a sɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na e k'o to ne ma dɔrɔn o tɛ e ka problème ye n'a sɔrɔ la dɔrɔn e ka ne wele dɔrɔn ma ne awɔ n'a sɔrɔ la dɔrɔn kuma an fɛ problème t'a la n'a ɲɛnabɔra hali ni bɛ dɔ fara ka wari kan problème foyi t'o la ok n'a mɛn a bɛ diya n ye k'an bɛn ala ka tile yɛrɛ ni ni ɲɛnabɔra ne ka ko tɔ bɛna diya maa ye dɛ ala ka nin ɲɛnabɔ ne ka ko tɔ falama de bɛ k'a la o la n bɛ n sen da u bɛɛ ka kow kan yan ok. Ah là. Ya Rabbi, ala ɲa ɲini fɛ. Ala ɲe fɛn bɛɛ ɲini fɛ. Kana to foyi k'a ka di den sɔrɔ. E cɛ. Denko hami minɛ la bi. Denko hami minɛ la bi. Ala. Ala kana fɛn kɛ ka di den na dɛ. Mais ni ko in na ne ma da kudeja yɛrɛ de la quoi. Cɛ muso ye muso ye, muso n'a ka ko bɛɛ mais cɛ denko la la femme est capable de tout dɛ. Cɛ a ka dɔgɔ ala ye. Ala bɛɛ b'i bolo wallahi. Allô? Ouais, entre. Ab cogo di ça va? Ah. An nana ne yan? Oh mais Isa kana to ka taa n'o kɛ. Non. Ayi, signature kan ka porter papier la a bɛ taa n'a ye u bɛ taa n'a ye ka taa fɛn kɛ fenêtre la. Non. Ayi, kana to a ka taa. Aw bɛ min? A la maintenir k'a kan kɔnɔ minale. Cachet bɛ n kun yan ok. Kana to a ka taa dɛ. I y'an sigilen don ka fɛn min kɔnɔ depuis kuma jumɛn e b'o bila ka taa. A to yen ko n k'a kɔnɔ awɔ. Cachet ni signature bi mais signature fɛn ka cachet kalan i bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye. N bɛna sisan. Ok.
Lakari. Ya kana. Awa bashi tena. I yɛrɛ don. Bashi tɛ yɛrɛ la. O la e mun taara? Ne kun taara ci la. Mais ma, est-ce qu'il b'a dɔn k'an ye kojuguba de kɛ yan? A kojugu ye jumɛn na sisan? Wallahi, an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ, an kun man ka ko min yɛrɛ, an y'o de kɛ quoi. I ka kuma fiɲɛ de. E bɛ fɛ ka mun de fɔ de? An ye mun kojugu kɛ? Fo ka taa se k'an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ k'an ye kojugu min kɛ, k'an ma ni ɲɔgɔn kojugu kɛ. O ye mun kojugu ye Lagare? E Lagare, i t'i jɔ ne kunkolo ka lafiya sa Lagare. Ah? Ma ne tɛ koyi. Ne ma foyi de kɛ. E ma yɛrɛ depuis Kadi nana du in kɔnɔ. E ye bɛɛ kɛlɛ. Ka Kadi kɛ i b'a fɔ ko sɔn t'a la du in kɔnɔ. Min mana ko kɛ, hali n'o ye ɲuman e ma b'o yɛlɛma k'o kɛ juguman ye. K'o tɔ ye ko Kadi ko. Lagare ye denmisɛnnin de ye, e t'o yɔrɔ ninnu dɔn. U bɛɛ ye denmisɛnnin de ye. Mais ni min nana kɛ, u y'u ɲɛ tara k'a ye. Ne fana tɛna se k'o t'u bolo dɛ. B'o t'u bolo cogo di? Ah? Ko dɔ de fana den don Lagare. Sinon ne ma fusaya ci u ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛɛ de ye kelen ne bolo. U bɛɛ ye kelen, si ma wusa ni si ye. O yɔrɔ de don. Ma ni ko ten, ne ye kuma kelen min fɔ o de don. Malo de y'an ta ye du in kɔnɔ yan quoi. Malo belebeleba de anw ta ye nin du in kɔnɔ, mais i t'a dɔn tantɔn quoi. Mais don min na n'i bɔra a kalama, i bɛna ne Lagare ka siɲɛ segin ne ma. Lagare o, ne ka kɛ Kadi fɛ. Parce que ko n buramuso o de dɛ, ne ka malo b'o de la. O tɛ dɛ, i y'a fusaya ni bɛɛ ko parce que ko e mɔden b'a kɔnɔ quoi. Kuma ye o de ye quoi, i kun man k'o de kɛ ma. Lagare, a n'o man kan. A man ka nɛgɛya. Ne ko kɔni mɔden wolobaga kɔni ye Lagare ye. Kala t'i wagasi ɲana koyi. Kala t'i wagasi ɲana. O bɛ f'i ye de. Ma o ye tiɲɛ ye. Ne ba i ye tiɲɛ don, i den ye ne mais des fois den bɛ ba ladi quoi. O tɛ foyi kɛ, o tɛ foyi bɔ den masaya la. I ye min kɛ a ma bɛn dɔrɔn de. E ye ne wolo sa o Lagare. E ma ne kalo 9 kɛ yan. F'e b'i sigi min ka ɲi min ma ɲi k'i b'o ɲɛfɔ ne ye. A ɲɛfɔ an ka taga. Ayi, ɲɛfɔ wɛrɛ tɛ o. N'a tolila wagati min na, a kasa bɛ bɔ. Ne bɛ fɛ k'o dɔrɔn de f'i ye, ne bɛ na fɔlɔ. Lagare. E denmisɛnnin de ye tɛ ni yɔrɔ dɔn. Ni mɔgɔnin 3 kelen de k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u ɲɛ tana kɛ Kadi ye. Ne bɛ se k'an sigi cogo di k'a ɲɛ b'o ma? Ne kɔni tɛna se k'o kɛ o. Nka Lagare ka nin kuma in. Kuma in taga yɔrɔ ka jan bi dɛ. K'an malotɔ don. Furuko bɛ se ka kɛ maloko ye. Mais ni Lagare nana kɛ. N'a nana. M'a ɲininka ni hakilisigi ye. Sinon Lagare kun filɛ sigili min na a bɛ komi Lagare bɛ fɛ ka kuma dɔ ɲɛfɔ ne ye. Ala kama a y'aw bɛɛ de quoi ne tɔɔrɔ la quoi il faut que ne ka kuma bi quoi. Kadi. Kadi yɛrɛ ko don. Lagare bɛ fɛ ka mun de fɔ? Umar, ala kama sa ne to yen sa. I delila yɛrɛ de, ne to yen bi ya mɛn i delila yɛrɛ de. I bonya bɛ ɲɔrɔ ma a ye hakɛ to, a ye hakɛ to. Kadi. Kalabanci denw e yɛrɛ ko don. Kadi bɛ n jaabi wa i tɛ n jaabi de. Kadi e kɔnɔma de don wa? Ne mana ma dɛ. Fara mɛ o bɛ ɲɛta la. Umar hakɛ to sa, hakɛ to yɛrɛ de. Ɲɔgɔn bon i bonya bɛ yɔrɔ wagati min na i da de.
Kari kuma fɛ kɛ jaabi mago b'i ka jaabi de la, n bɛ k'e de makɔnɔ. A bɛ mun fɔ aw ɲɛna a la? Kadi. Fari bɔ la. Bon n bɛ kelen fɔ aw ɲɛna nin ye kalabanci den wololen de aw bolo. Pabaga tɛ nin na, kɔnɔ ye 100, kelen tɛ nin dennin na. Lagare ko cogo dɔ la sugu tigɛ dɛ. Kari tɛ kuma de ya? Ne o kuma ne yɛrɛ tɛ k'a fɔ a ye n ko foyi tɛ nin na, nin tɛ ya? Nin tɛ foyi tɛ nin na. Kadi. Mon bébé, il va kuma la tigɛ tɛ nin fɛnɛ fana. Ok, maa filɛ nin Kari min sigilen filɛ, Kari cousine ne daga wuli de. O de y'a fɔ n ɲɛna ko Kari tɛ dɔwɛrɛ la, a bɛ kalabanciya de la. A ye nin bɛɛ manigancé de pour que a ka se ka furu ka don yan nɔ. Kadi. A y'a minɛ a ka lajɛ. E tɛ maloya. E Kadi, e tɛ maloya. Jɔ. Kuma min bɛ ka fɔ tiɲɛ de don. Kadi, n bɛ segin a kan. Kuma min bɛ ka fɔ tiɲɛ de don wa? Kadi fɛn min ye mɔgɔ molibali de ye. E tɛ miiri, e tɛ tasi. Depuis e Kadi y'i sen don in kɔnɔ, i y'a essayé ka bɛɛ ni bɛɛ bila ɲɔgɔn na. Mɔgɔ molibali a sigilen na bɛ. E tɛ maloya. Ne tɛ kuma fɛ. Kadi. A ɲɛ lajɛ bɛ, e ko k'a bɛ siran ko ɲɛ. Kalabanci muso sigilen na. E yɛrɛ mɔgɔ mun, e musokɔrɔbatɔ, e bɛ sɔn nin ma cogo di? I muso to en plus. Bibi, c'est bon. Aw fɛn fɛn sigilen filɛ nin nafigiya la, aw fɛn fɛn sigilen filɛ nin. Sherifu ye min kɛ ne la, a bɛ se k'a k'aw jɔ. A ka k'aw balimamuso dɔ, a y'aw yɛrɛ bila ne place la. Sherifu donna ne kan k'a bɛ ne fɛ de. Fɛ de ye n bila la. Fɛ de ye ne bila la. Ne ni kun kɛra Bibi la. Ne ni kɛra Bibi la, i ka réaction kun tɛ kɛ tan. Awɔ, ne kɔnɔma tɛ, hali sini ne kɔnɔma tɛ. E hakili sigi ka bɔ yen. Ne to yen nɔ sa. Tu vas pas non? N tɛ hakili sigi. E bɛ fɛ ne ka hakili sigi cogo di? Ay, malo la. E bɛ fɛ ne ka hakili sigi cogo di? Sherifu bɛ taa kulonkɛ kɛ ne la ka ne bila ten tɔ ko ne tɛ sigi. Ay, Kadi yɛrɛ de labɔ yan ba ye. Ne tɛ se k'an sigi nin kan kan. Ay, Kadi labɔ. Tɛmɛ k'i sigi. Fɔ de bɛ na. Umar, Kadi tɛ sigi yan dɛ, Kadi bɛ taa ka bɔ yan. I bɛ wuli, i bɛ bɔ an ka du kɔnɔ de. I tɛ to yan dɛ, i bɛ taa de. Kadi bɔ jani ma Sherifu ka si ma. Ni Kadi ma bɔ yan sisan n b'a kɛ su. Kadi wuli ka taa. Ne ma taa fɔlɔ de. N bɛ sigi ka na. Yafo, billahi yafo. Ne kɔrɔ Kadi ma foyi kɛ, n bɛ jigin de la. Ay, Maro y'an bolo so a Billahi n bɛ jigin de la. Depuis nin ko daminɛ n y'a f'i ye, n ko nin teri tɛ muso futa ye. Arama. Umar. Sherifu, ko de tɛ na. Ma, ka fili ka ti ma wuli. Mobili tile bɛ taga. An ka dɔn dɔn. Arama ta dɔn dɔn. Ayi a bɛ baw sɔrɔ sisan. Arama. Ni sen ta dɔn dɔn. A da dɔgɔtɔrɔso la ma sɔrɔ. A bɛna bin wa a t'a minɛ ka ɲɛ. Bolifɛn na bɔ kɛ. I jɔlen bɔ sa. Ma. Kadi. A bɛ sɔn ne fɛ ka na ni jigilatigɛ sugu kan na.
Imaro ne kuma jugu cɛma fɔ Kureja ma. Imaro ne ye den lakari sa. Imaro ne ye den tɔɲɔ. Kadi ni dɔ filila koyi. Ka malo Sherifu ye. Ka malo Kureja ye. Ka malo denw bɛɛ lajɛlen ye. Allah. Ene malula boy. Ene malula boy. Kadi sona kan kene la. Ni den bɛ kuma joona. Bana dɛ. Kati, i tɛ to ba. Ale bɛ se ka bɔ cogo di? Kuma in ɲɛ tɛ ne yɛrɛ la. Wa den y'i minɛ cogo min na i sen ka kan tɔ. Den yɛrɛ den kɛra a bɛ kɛ dabɔlɔ jani ne. Ayi dɛ den kɛra ne de ye. Barika. Tɔnbɔw ni sɔgɔma. Bagi kuma mɔdenw aw ni sɔgɔma. Wulatandi ani wulatanba aw ni sɔgɔma. Bi ye donba ye. Bi ka di ni don bɛɛ ye. An b'an miiri k'an bɛ fɛn o fɛn fɔ bi n'an m'an janto an bɛ kuma jugu fɔ. Turamagan aw y'a barika. Arama an ka hɔrɔnmuso ɲɛlen sɔgɔmada in na kunnafoniya duman bɛ anw fɛ ka bɔ a yɔrɔ. A y'an sama denmusonin ɲumanin na. Hɔrɔnmuso ɲɛlen i ye hɔrɔn i tɛ hɔrɔn ye a bɛ dɔn kabini i bangebaaw la. Muso n'i ɲɛna i mana den min bila bamunan kɔnɔ o den ka ɲi o den ma a bɛ dɔn. Turamagan a y'a barika. Den in tɔgɔ dara Bajiba Jabali la. Ba tɔgɔ dara koyi. Ala k'a k'a tɔgɔma ye. Dili filɛ sa dili. Umu ni Dilika. Musokɔrɔba ɲuman. Yɛrɛden naani ani waliden naani. Dɔ bɛ yen o dan n'a taw ma. Dɔ bɛ yen o y'a ɲɛ bɛɛ ye. E k'a sigilen lajɛ. Hɔrɔnmuso ɲɛlen sigilen lajɛ. Wallahi i ni nin ka kan. A barika kunugo, a barika bi. Den tɔgɔ bɛ da jɔn na? N bɛ n den tɔgɔ da karisa la. An b'an den tɔgɔ da karisa la. Mun kama? Yasa a ka se ka nafa dɔ ɲɛ sini. Umu ni Dilika, anw ka Bajiba Jabali, a fɔ dɔrɔn ko Ala ka den balo k'a na kan diya. An bɛ min fɔ yanni diɲɛ wuli cɛ. Nin den a tɔgɔ dara min na a jigi tɛ waro. Min y'a ɲɛ a yɛrɛ ye. Namu. Foyi t'a sɔrɔ. A to ne bolo. Barika. A tɛ bugɔ. Wa den in nakan ka di han. Kudeja ye sama dɔ di ko n k'o di Arama ma. Sanulengo tɛ. Ne y'a fɔ n ko den in nakan ka di. Kuma dɔrɔn ye fɛn dɔ fɔ ko su mun ka di o bɛ dɔn kabini sɔgɔmada fɛ. Ko Ala ka den balo ka nakan diya ka buga dɔgɔninw ye ka nɔnɔ kɛ n'a ba n'a fa sago ye filaninw don wa sabaninw don wa tari kɛmɛninw don min ka di ba ni fa ye k'Ala ka nɔnɔ k'o ye. Namu. Hɔrɔnmuso ɲɛlen i bɛ nin kɛ. I ye nin kɛ don jan tɛmɛnen ni bi cɛ. Mais nin ma bala an na. A barika bonyaw la. I ɲɛ t'a sigilen na ten. A b'i ko nɔnɔ kɛnɛ. Mɔgɔ n'a dusukun ka kɛ kelen ye o bɛ dɔn kɛwale fɛ
mɔgɔ n'a dusukun ka kɛ kelen ye o bɛ dɔn i ye cogo fɛ dɔ bɛ yen i b'a sigilen i bolo nin ka ɲi k'a sɔrɔ mais n'i ye hɔrɔnmuso ɲɛlen n'a ko n ko ka ban i b'a dɔn ko mana. Bon, Jeliba ka kuma latigɛ tɛ. Ne tun bɛ fɛ ka kuma ni dɔ kuntigɛ. I komi bi ye nisɔndiya don ye. Kuma b'i bolo. Aw bonya bala Ala ye nisɔndiya na. A tiɲɛna bi ye donba ye. Non bi ye don belebeleba. Namu. Ko n ye saga don furu la. Hɔrɔnmuso ɲɛlen. A barika Ala ye. Ala mun ye ni yira an na. I m'a ye u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko n'i muɲuna i bɛ si bɔ sɛkili kan. Nin ye kuma kɔrɔman de ye. A tɛ i n'a fɔ n'i ye sɛkili dan si bɛ falen a la ne b'i ɲininka dumuni mɔlen o dunna cogo di sɛgɛn kɔ an k'an sigi k'a mɔlen dun wallahi dɔ de y'a sɛgɛn kɛ n'i muɲuna i bɛ si bɔ sɛkili kan a kun ye nin de ye ni sɛfan mɛnna sɛba kɔrɔ a de bɛna ci ka den bɔ a kɔnɔ o den bɛ tila ka sɛfan da an bɛ bali min na du fara sɛ la kuma kɔrɔ filɛ hɔrɔnmuso ɲɛlen bi tɛ ɲɛji bɔ don ye bi tɛ kasi bɔ don ye anw tun sigira ka nin dɔ in makɔnɔ jɔnni ko n'i ma sa i ka juru ti ban wa jɔnni n'i ma sa juru ti ban i la bi anw filɛ nin ye denkundi kɛnɛ kan an bɛ nisɔndiya kɔnɔ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko a ka di ka tɛmɛ a ka di kan aw b'a dɔn o ye min ye wa karima sina hɔn den bangena yana ka se nɛgɛso boli la nɛgɛso b'a ɲɛ yana ka se moto boli la moto b'a ɲɛ yana ka se mobili boli la mobili b'a ɲɛ yana ka se avion ma avion b'a ɲɛ a fɔra o ma ko a ka di ka tɛmɛ a ka di kan anw nisɔndiyalen don k'an bɛ denkundi kɛnɛ kan o de ja hɔrɔnmuso muɲu tigi sabali tigi karama tigi dawula tigi e k'a sigilen lajɛ ka tila ka na anw sama ni kunnafoniya duman na an bɛ dugawu dege Ala ka dɔ ɲuman jira anw na wa ni juru bɛ muso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na furajugu baarajugu a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min kosɔn den kana kɔrɔtɔ n'a don sera a bɛ kɛ Tarawele i dankan ni kunnafoniya di anw ma Jeliba namu n b'a fɛ ka kuma tɔgɔ la Kudejɛ kuma surunya na dakurunya kelen don i b'a fɔ Kudejɛ ɲɛna k'a cɛ Sirifu ko ko n ka juru t'a la diɲɛ na n ka juru t'a la lahara hɔrɔnkɛ kuma na a ye min kɛ o bɛ n bɔ nin ɲɔgɔn sa wa n bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ne muso ɲɔgɔnna di silamɛ den bɛɛ lajɛlen ma amina hɔrɔnkɛ ne bɛna min fɔ i ye i m'a ye furu dɔw sirila tɛnɛn talata sara kɔrɔtogo jugu bɛ na ni sara jugu cɛ ye nin ka di n ye nin ka di n ye a dɔ la n'i m'a sɔrɔ a sɔrɔ waati la i bɛ kojugu kɛ ni e tun tɛ hɔrɔn ye ɲankuma kun de jaabi fan wɛrɛ ni e kun ma kɛ laadiri ye ni e kun ma kɛ kantigi ye ɲankuma kun de jaabi fan wɛrɛ n'i y'a ye Kudejɛ sera ka a kunnafoniya dɔn anw tulo nisɔndiya don k'ale lajɔlen don Ala ni e ka muɲu Ala ni e fana ka sabali cɛ n'i ma muɲu n'i fana ma sabali n kalenna Alahu la don dɔ i b'i bolo k'i k'a seri nka nin fana tɛ bali ne la ne fa y'a fɔ an ye don dɔ ani turamagan tun bɛ yaala la n'o ye aw bɔra min na ye
utumi yala la kungora ako jeliba ne filɛ nin ye ka ni kalan in turu yan n bi don tu la n bi bɔ n bɛ tila ka bɔ ni kalan in ye wa kalan in b'a fa sogo la ka don n'a ye u donna tu la u taara yaala su kora jɔnni bɛ yaala gɛrɛsɛgɛ bɛ yaala i nɔfɛ tuma dɔ la aw tɛ bɛn turamagan ye sɔgɔma kɛ ani sɔgɔma ɲɔgɔn ye ka tile kɛ ani sɔgɔma ɲɔgɔn ye turamagan ko a ko ni ne ni fɛn ma ɲɔgɔn ye ne kɔni ka segin ni n ka kala ye turamagan nana a y'i tɛgɛ da kala la a ye kala kɔrɔta a ko n ye layidu di n ko n b'a fa sugu la a ye kala turu a donna tu kɔnɔ ja tarawelew bagi kumaw ja turamagaw bɛ ko dɔ kɛ maaw t'a dɔn ja nin bɛɛ jukɔrɔ fɛn dɔ bɛ an tɛ min dɔn a donna a kumana don fɛ a donna a kumana bugili fɛ a donna a kumana kala fɛ a donna a kumana wɛnbaw fɛ turamagan ni sogo bɔra a ye kala fa sogo la a bɔra n'a ye o bɛ mun yira ne la kantigi don o bɛ mun yira ne la layidutigi don o bɛ mun yira ne la karamatigi don adamaden n'i ye kantigi n'i ye min fɔ alahu b'i dɛmɛ i ka ko in kan hali sisan ala k'aw kanu de to ɲɔgɔn na ni kunnafoniya nin don in nin ko in an b'a lakale jɔn ye an ka jɛ k'a fɔ ala ye k'a k'a barika jeliba naamu foyi tɛ bɛn bɔ ne ta se ka kuma bi musoja tan da y'a da ye naamu dugu ni mɔgɔw filɛ n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ni ci ala ye ala k'an bɛn ne ala k'an bɛn ne sherifu ala k'i sara mun sabali a tɔnɔ de filɛ ala ka den kɛ i ni cɛbaga ye ala ka den kɛ ka mun tɔnɔ ala ka barika don a la i ye kunnafoniya tuma ba di taara o la de ka di siga t'a la jeliba ɲi dege min na i ye kuma dɔ fɔ i ko bɛn n bɛ tarikuni dɔ fɔ an ka makɔrɔbaw ye min fɔ an ye don dɔ misi saba bɛ yaala la bilenman finman ani jɛman o nana bɛn ni waraba dɔ ye waraba bɛ fɛ ka misi ninnu dun a y'a kɛ u misi saba kan k'a bɛ n'u kɛlɛ wara y'a ye a tɛ se misi saba la a y'a essayer k'u kɛlɛ misi ninnu ye waraba gɛn waraba nana mun de sɔrɔ a ko n'i ma ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na n tɛ se u la a gɛrɛla misi finman ni misi bilenman na a ko a b'a ta aw ɲɛ b'a la n'aw bɛ yɔrɔjɔ donsow b'aw ye jɛman in yɔrɔjan kibaru don bilenman ni finman ko k'an b'a kɛ cogo di ko a ye diɲɛ di yan ne k'a dun wara ko bilenman ni finman ko ka diɲɛ di ale ma a ka misi jɛman dun ko n'a b'o cogo la an kɔni tɛ saya fɛ ko taa ta i k'a dun u ye diɲɛ di u y'u yɛrɛ kɛ ni u y'u dogo wara taara misi jɛman dun kɔngɔ ye wara minɛ ko kura a nana tuguni ka n'i jɔ misi siman ma ko i ɲɛ b'a la dɛ ko bilenman ye ko n ye tɔɔrɔjan k'a ye dɛ ko tɛmɛ n'a ye a kɛlen ko ka bilenman in dun don tɛmɛnen ko kura a nan'i jɔ finman in ma ko ayiwa ko n teri ko kɔngɔ bɛ n na dɛ finman ko ko ni kɔngɔ bɛ la k'an tɛ taa fɛn dɔ ɲini ka dun ko e tɛmɛna fɛn kan de ko mun bɛ yɛrɛ la tiɲɛna o ma na an bɛ n'i ka muso to ɲɔgɔn na an bɛ taa sagako la ayi bisimila bisimila tarawele a y'a barika baasi tɛ bɛɛ ni keleya ɲɔgɔn tɛ hop anw bɛ kuma dɔn n'i y'an bila dɔnkili la e ma na ni problème ye ka dɔnkili da biyo bi kadisa masa alama bi ɲɔgɔn da biyo bi kadisa masa alama bi ɲɔgɔn da biyo bi kadisa masa alama bi ɲɔgɔn da biyo masa alama bi ɲɔgɔn da a jɛ yɛrɛ bi se o
Lagare. Ngolo no era shibe ka ulle ko mi sengena bide. Ha? Meshi ni rati dunia uma. Ha? Afoni ku mi ku ngolo kin nati mi semandoi. Ulla fi man bonini. Chamani kadne ma. Lagare. Lagare. Bi wani na so jale ndi koro. Ngoro. Ni so jale no de. Filima jugu gante sigin ko dagaro de ka jugu ne afam ka foko demsen ya de billa demsen so singadi nga lagara te yoro chama bolle lagari mo masa ti janfa mati ma samsuma bate den janfa de al ni dingera sadi lagari iba siri cela dim bega ni lagari nga ami yoram nabi lagari mo siri ti sega jani bi ngona kateme eka ni mbi bugo mbi ni mbi korofo o be kune wala sa lagari ga siran manta pasini baro ete yanto baga yo lagari Nini nyina boyga keta bela jilina ka kulenge fa bela lagari abete numai duna na to ne de bigla kan sigi ka kasi ni sigi ni ko o jarani yere di ni we be furina oba nola lagari fefe be to ete blokula fefe na ni nyanni lagari ni te ala deli abise ka balina di sunonte ntugo ka ke fiu ni ne o ke ka ta furina lagari akundi wala sa ne rebe lafia rebe lafia parce que ne baro du ngono toro fosi de tini sore yao yo abede kele ya famia ne da ngi fen man chama sai fen man chama bari be nyo sai lagari ko mi ko en do dalin fleni lagari ni me ka ginta ko konyo be jara tarawil la konyo be jara me la gare skita nyoko na gala yoro tikala me la gare wi la gare kuriyo la gare me jago la gare wa ni ma dese fiu fion fin kadede ibtana be ifi inshallah o be gare la gare ibtano be bete menen ko fe ha ne ko kila ne bi diliga fani mala yare kama la gare anga boro kesa ne baro ko dimseni are be lawo wambaro fina ko mangoyide mbodo ne bebla film ne kono an dimseni amne diga na siga nyogo na woro kandoro ya famia la gare ete segi toro ko kilo ekele ne nyala je feni mani ni buleance zo la gare ha e o atu do lay mente makande toro ni a beri bane sisa yere na ke koyam sukura kura ni sisa
ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Golden Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Supermarché Nakara pour tous vos produits alimentaires et divers, situé à Bakodjikoroni, Golf, Immeuble, Plaza. Bonbon, noix de cajou, chocolat, yaourt, anime fin soumali. Au moyen d'un produit américain encore, savon, complément alimentaire, aucun shampoing, gel de douche, sogo frioro, jege frioro, ou bébé yoroina. Soroyoro Kilimpio, Supermarché Nakara, Golf Konnala, Bakodjikoroni, Immeuble Plaza, 76 92 18 67, Supermarché Nakara. Inana ol malien la fiale les kama. Waray o ye tiɲɛ ye ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nesiri mbadenw te Nesiri kɛn bɛ ka tɔnbɔla belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbɔla min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné o ja in na i b'i ka te Nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbɔla belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nesiri clientw bɛɛ lajɛlen ye yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nesiri tew ka sɛgɛ